سورة يونس. Ne Nabila Yunusu ale ka kofɔli sɔrɔ n ye. مكية. Makan sura don. وآياتها Ayaw jate. 109 آيات. Aya 109. نزلت A jiginna. بعد سورة الإسراء. Lasa ye sura kɔfɛ, o bɛ ɲɛfɛ fɔlɔ. بسم الله Sura in daminɛ ni Ala tɔgɔ ye. الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye. الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. ألف لام را. Alif lam ra, Allahu a'lam bi muradi. O ye Kuranɛ harifu fɛn ye. A dɔnni bɛ segin Ala ma. تلك آيات الكتاب الحكيم. Ala ko de filɛ kitabu ayaw ye min kiri bɛnnen don. أكان للناس عجبا Yala a kɛra kabako ye mɔgɔw ye wa? أن أوحينا إلى رجل An منهم kɛlen ka cila kɛ ka na cɛ kelen ma o la. أن أنذر الناس أن أنذر A الناس fɔ i ka mɔgɔw kun wase. وبشر الذين I ka آمنوا mɔgɔw sewa maa minnu limaniyara. أن لهم قدم صدق عند أقول- ربهم. N ye sen tintan b'u ye u mari yɔrɔ la. K'a fɔ sabati b'u ye Ala yɔrɔ la, maa tɛ se u la dɛ. U mana dɔgɔya cogo o cogo, u kana jɔ u yɛrɛ la. Ha, u ta in de ye tiɲɛ ye, u ta in de bɛ laban. قال الكافرون Kafiriw ko إن هذا لساحر مبين. ko nin cɛ in ye kɔrɔtɛkɛla de ye min ka kɔrɔtɛ mɔnen dɔn. إن ربكم الله الذي Ala ko aw mari de ye masa ye. خلق السماوات Masa min ye sanfaraw dan والأرض ka dugukolo في dan 6 أيام dɔnna tile 6 ثم kɔnɔ. استوى على Ko العرش. ka dala ko ina laranti kan. يدبر الأمر. A ko ɲɛw labɛn. ما من شفيع A sɔrɔdɔba wɛrɛ tɛ yen. إلا من بعد Ala ka إذنه. diɲɛ kɔfɛ dɛ, lahara dɔn na delikɛla tɛ yen fo n'Ala yɛrɛ sɔnna ka deli di maa ma. Maa kan'i to diɲɛ na k'i kalifa dɔ maa na ko ka k'i ka delikɛla ye. Aa, o ye nkalon ye dɛ. ذلكم Aa, ne y'a fɔ الله. maa ɲuman don, e y'a ka maa ɲuman don cogo di? Maa min bɛna deli kɛ lahara dɔn na, ale b'olu la, o tɔgɔ fɔra e ye k'a bɛ deli kɛ wa? A yɛrɛ kisira, i b'o dɔn wa? Wa deli bɛ ɲini Ala de fɛ dɛ. I b'Ala de deli a k'i don cidenw ka deli la. I b'a ɲini Ala de fɛ a k'i don maa ɲumanw ka deli la. Nka e yɛrɛ k'i kalifa don maa dɔ la k'o ye maa ɲuman ye, k'o kɛ e ka deli kɛ lahara dɔn na, o ti kɛ dɛ. Ala ko delikɛla si tɛ yen lahara dɔn na fo Ala jɛnnen kɔfɛ dɛ. N'Ala jɛnna ka de delikɛla di maa min ma, o bɛ deli kɛ. N'Ala ma jɛn, awa, maa tɛ se ka deli kɛ dɛ. ذلكم الله An n'o ko ninnu kɛbaa ye Ala de. ربكم Aw mari a y'o فاعبدوه. bato. أفلا تذكرون؟ Yala tɛ taa se ka miiri wa? إليه مرجعكم جميعا. Aw ka segin yɔrɔ bɛ ka taa Ala de ma, aw bɛɛ lajɛlen. وعد الله Ala حقا. ka layidu de tiɲɛ layidu. إليه مرجعكم جميعا. Aw bɛɛ lajɛlen ka segin yɔrɔ bɛ ka taa Ala de ma. وعد الله Ala حقا. ka layidu de tiɲɛ layidu. إنه يبدأ الخلق Ale Ala in de bɛ dali fɔlɔ. ثم A bɛ يعيده taa ka segin, i kun tɛ Ala de nana ni ye wa a bɛ taa ni ye fana. ليجزي الذين آمنوا Ko ni mɔgɔ sara mun limaniyara وعملوا الصالحات ka baara ɲuman kɛ بالقسط. ni tilemantiya ye. والذين Maa كفروا minnu fana kafirara, لهم شراب من حميم min fɛn bɛ olu ye kabini ji kalaman na وعذاب أليم ani jangata min diminen don بما كانوا يكفرون. fɛn sabu ye u tun bɛ fisiriŋaliya min kɛ. هو الذي Ale ye masa ye جعل الشمس ضياء n'a ye tilekisɛ kɛ yɛlɛn ye والقمر ka نورا kalo kɛ nɔrɔ ye وقدره منازل k'a jateminɛ jigiyɔrɔw la لتعلموا عدد السنين k'an san jatew dɔn والحساب. ani jate to. Ah, kalo n'a ka jigiyɔrɔ, tile n'a ka jigiyɔrɔ. Ah, manazila 12, awa, buruju 28. Awa, tile ni kalo bɛɛ n'a ta dɔn dɛ. Tile tɛ boli kalo ka sira la, kalo yɛrɛ tɛ boli tile ka sira la. A bɛɛ n'a dɔn fan, a bɛɛ n'a bɔ fan. Ah, bɔ yɔrɔ 28, o bɛ tile bolo. Ah, bɔ yɔrɔ 28, o bɛ kalo bolo. Bi yɔrɔ 28, o bɛ tile bolo. Bi yɔrɔ 28, o bɛ kalo bolo. O kalo b'a ta bɛɛ ban kalo o kalo. Ɔ, ni kalo jɔra dɔrɔn, don o don kalo bɛ bɔ bɔyɔrɔ kura de la. Ha, 29 dɔ bɔyɔrɔ t'a bolo, o de la a ti ye. Ɔ, tile kɔni b'a ta ban san mun mɛn dɛ. Ha, sabu ale bɛ tile 11 kelen kɛ bɔyɔrɔ kelen na, bi yɔrɔ kelen na, o de a bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma ka taa dɔ wɛrɛ la. Ale b'a ta ban san dafalen. Kalo b'a ta ban kalo kalo. ما خلق الله ذلك Ala m'o dan foyi kama إلا بالحق. O danna ni tiɲɛ de dɛ. يفصل الآيات A y'o faranfasiya لقوم mɔgɔ يعلمون. ye mun bɛ ko dɔn. إن في اختلاف الليل والنهار Ala ko kabako caman bɛ su ni tile ka ɲɔgɔn falen falen la. وما خلق الله في السماوات Ala والأرض ye fɛn minnu dan La kabakolow la ayatin. ani dugukolo, kabako caman de b'o la dɛ. لقوم Mɔgɔ يتقون. ye mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ dɛ, n'i sigila ka miiri ka dugukolo lajɛ a n'a danfɛn caman, ka kabakolo lajɛ a n'a kabako caman, n'i ye hakilima ye, i bɛ siran Ala ɲɛ. إن الذين لا يرجون لقاءنا Ala ko maa minnu t'an ka bɛnɲɔgɔnya jigi ورضوا بالحياة الدنيا olu ni diɲɛ ɲɛnama ye, olu ɲɛna ko fɛn bɛɛ ye diɲɛ de, k'a fɔ sagakolo bɛ yen, ko an ni Ala bɛna ɲɔgɔn kunbɛn, k'a bɛ ɲumankɛla sara ni ɲuman ye, ka jugumankɛla sara ni juguman ye. Maa minnu dalen t'o la, olu ɲɛna ko ko bɛɛ ye diɲɛ de ye. وطمأنوا بها O ma fanciyara ni diɲɛ de ye dɛ. والذين هم عن آياتنا Ni غافلون maa minnu ye ɲinanbaw ye ka bɔ an ka kabakow ma, أولئك مأواهم olu النار tilamaw kɔni, u sigiyɔrɔ ye tasuma de ye dɛ. بما كانوا Ni يكسبون. fɛn sabu ye o tun bɛ juguman min kɛ. إن الذين آمنوا Maa minnu limaniyara وعملوا الصالحات ka baara ɲuman kɛ, يهديهم ربهم mari b'u kana n'u بإيمانهم ka limaniya sabu ye, تجري من تحتهم الأنهار wɔɲɔ bɛ wuli o kɔrɔ في جنات olu النعيم. bɛ nɛɛma arijanso la. دعواهم U فيها ka wele kan arijana سبحانك kɔnɔ اللهم o ye ka saniya tigɛ la. وتحيتهم فيها U ka سلام. foli kan arijana kɔnɔ o ye kisi de ye dɛ. وآخر U دعواهم ka weleli laban أن الحمد o لله de ye k'a fɔ tanu bɛ Ala ye رب العالمين. danfɛnw tigi. ولو يعجل الله للناس الشر N'Ala tun bɛ juguman teliya mɔgɔw ye استعجالهم u بالخير ka teliya ɲini ɲɔgɔn na ni hɛrɛ ye, لقضي إليهم u أجلهم. ka saate kun na dafa u ye dɛ. Ala ye masa min ye, a bɛ hinɛ han mɔgɔ bɛ hɛrɛ hɛrɛ ɲini cogo min na, n'Ala bɛ hɛrɛ d'u ma, n'Ala tun bɛ tɔɔrɔ fana d'u ma o cogo la, a n'a sɔrɔ u ka saate dafara, n'a sɔrɔ diɲɛ wulila. Han e bɛ mɔgɔ ye, a b'a yɛrɛ den danga, a b'a ka bagan danga, a b'a muso danga. Ɔ n'o danga in jaabira, o bɛ e yɛrɛ jɛ wa? Han b'a ye maa b'a fɔ a den ma fo ka t'i sa i tɛ kɛ fɛn ye. Ɔ n'a ma kɛ fɛn ye, jɔn de pɛrɛdi la? Den ka baara tɛ fa ka baara ye wa? Ɔ n'e den ma kɛ fɛn ye, e yɛrɛ ma pɛrɛdi. Ɔ e ka den dangani, o nafa jumɛn bɛ se ma? O n'a tɔɔrɔ ser'i ma dɛ. Han i b'a mɛn dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko diɲɛ yɛrɛ ka wuli sa an k'an yɛrɛ sɔrɔ dɛ. Ɔ diɲɛ yɛrɛ ka wuli sa an k'an yɛrɛ sɔrɔ, an tɔɔrɔ la. Diɲɛ wuli, diɲɛ ka wuli an k'an yɛrɛ sɔrɔ. Diɲɛ bɛ wuli kɛ, e kɔni t'i yɛrɛ sɔrɔ, o kuma tɛ kɔni. Han ko diɲɛ ka wuli an k'an yɛrɛ sɔrɔ. Ala ko mɔgɔ bɛ ɲuman ɲini, Ala b'o jaabi o la. U bɛ juguman ɲini, Ala t'o jaabi o la. N'o tɛ, n'Ala tun b'o jaabi juguman fana na komi ɲuman cogo, n'a fɔra diɲɛ wulila koyi. Maa min ka kuma ye ko diɲɛ ka wuli an k'an yɛrɛ sɔrɔ, o man ca. N'a sɔrɔ duwawu jaabira sanku bɛ diɲɛ sɔrɔ yan. Aa o la, Ala bɛ ɲuman de jaabi ka tɛmɛ juguman kan. Juguman fɔbaa caman bɛ yen, Ala t'o jaabi. N'Ala tun b'o jaabi, mɔgɔw ka saate kun na kɔn u ka saate ɲɛ dɛ. Mɔgɔw kun na sa ka sɔrɔ sa kuma ma se dɛ. Diɲɛ yɛrɛ فنذر kunna wuli ka sɔrɔ a wuli kuma ma se. فنذر الذين An na mɔgɔw to yen لا يرجون لقاءنا maa min t'an ka bɛnɲɔgɔnya jigin في طغيانهم u يعمهون. bɛ taa ka segin u ka filimantiya kɔnɔna na. وإذا مس الإنسان الضر Ala ko ni tɔɔrɔ ye hadamadennin sɔrɔ, دعانا a b'an wele a لجنبه kɛra i ye أو قاعدا wala sigilen أو wala قائما jɔlen. فلما كشفنا عنه A ضره ko nana y'a ka tɔɔrɔ kɔrɔta ka b'a ma, مر a bɛ tɛmɛ كأن لم يدعنا i إلى n'a fɔ ضر hadamaden k'an wele مسه. ka taa tɔɔrɔ ma n'o y'a sɔrɔ dɛ. Kaza- Hadamaden caman u b'o cogo de la. Ni hadamadenni n'a banana ka ban, i b'a sɔrɔ a b'Ala wele la dɔrɔn. I bɛ Ala wele dɔrɔn. N'a ka hala b'a a wuli k'a sigi, a b'a fɔ e Ala, e Ala, a ye to Ala bolo sa. Ee wuli ka fura ta sa, wuli ka fura ta. E ni ma fura ta, i bɛ nɔgɔya cogo di? Wuli ka fura ta. E Ala, e Ala, e Ala. A bɛ Ala ye de wele dɔrɔn. N'a ka k'a wuli Ala, n'a ka k'a da Ala. E Ala, e Ala. A bɛ Ala tɔgɔ tɛ ban a da la pewu. Hadamaden mana bana, Ala tɔgɔ de b'a da su ni tile. Wa ni fantanya jugura hadamaden ma, Ala wele a b'o de la dɛ. Waati bɛɛ b'a sɔrɔ misiri selekeni na safa fɔlɔ la, a b'a tɛgɛ kɔrɔta, han, f'i b'a fɔ k'a tɛgɛ jalen don, a t'a jigin dɛ. Aa, sali kuma o sali kuma, i b'a sɔrɔ a mɛrilen bɛ misiri safa fɔlɔ la selekeni na, a bɛ k'a tɛgɛ jan dɔrɔn, han, a b'Ala wele, a b'Ala wele, ne b'Ala wele. Ni wari sɔrɔla, dɔ bɛ bɔ a la. Ee, a tɛ se misiri la tugun. N'a ye fɛn sɔrɔ ka ban, banna. A n'a ka batiri sali wele kan bɛ, a n'a ka batiri bɛ vitesse ta ka tɛmɛ misiri da la, fo bɛ gɔngɔn wuli. Min tun bɛ mɛru, ɔ, min tun bɛ mɛru misiri sirake la sanga ni waati bɛɛ, n'a ye fɛn sɔrɔ, a t'ale misiri fa lajɛ. Wa ni banabaatɔ min tun b'a la k'a fɔ e Ala, e Ala, a bɛ tile Ala tɔgɔ fɔ la, n'a kɛnɛyara, a bɛ tile a t'a Ala tɔgɔ fɔ hali siɲɛ kelen. Han, n'a kɛnɛyara, i b'a ye girin na dugu kɔnɔ, han, hali sali sali tan t'a bolo, a tɛ sali tan sɔrɔ. Ala ko adamaden cogo ye nin dɛ. Han, ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ, a b'an wele, a jɔlen b'an wele, a sigilen b'an wele, a dalen b'an wele, a yɛlɛmatɔ b'an wele, a fɛn fɛn Ala ye nɔ dɔrɔn, e Ala, e Ala, e Ala. Han, Ala tɔgɔ tɛ ban da. كذلك. Ala ko wa nin cogo in dɛ. زين للمسرفين ما Masili kɛra tiɲɛnikɛlaw ye fɛn na كانوا u bɛ يعملون. min kɛ. ولقد أهلكنا القرون من N yɛrɛ la aw ɲɛ قبلكم waati la mɔgɔ caman halake ka kɔn aw ɲɛ. لما ظلموا Minnu ye tɔɲɔni kɛ, وجاءتهم o رسلهم kɔ cidenw nan'u ma بالبينات dalili bangenenw ye, وما كانوا u ma ليؤمنوا. kɛ k'u bɛ limaniya dɛ. كذلك O cogo in de la نجزي القوم an bɛ المجرمين. mɔgɔw sara mun kɛra walejugukɛlaw ye. ثم جعلناكم خلائف في Kɔfɛ الأرض an y'aw kɛ dugukolo fɔɲɛbaaw ye من بعدهم maa tɛmɛnenw kɔfɛ لننظر كيف ko تعملون. sanna filɛli kɛ aw yɛrɛ bɛ baara kɛ cogo min na. N'Ala ye jugu halake k'e yɛrɛ bila a nɔ na, a b'i fana lajɛ dɛ, n'i bɛna ɲuman de kɛ wala i fana bɛna segin juguman kɛ de ma dɛ. وإذا تتلى عليهم آياتنا Minnu n'an ka ye o bɛ kalan u ma بينات bangene, قال الذين mɔgɔ bɛ na, mɔgɔ b'a fɔ لا يرجون ko لقاءنا n'an ka bɛn ɲɛjigin, ائت بقرآن awa, na ni kalanfɛn ye غير هذا ni nin tɛ kelen ye أو بدله. wala k'a fala. U b'a fɔ ko kuranɛ ka gɛlɛn, kuranɛ sariya ka gɛlɛn, taa ni nin kuranɛ ye, i kana ni kalanfɛn wɛrɛ ye. قل N'o k'a fɔ ما يكون لي a man kan ne ciden ye أن أبدله من تلقاء نفسي ne k'a fala n yɛrɛ kun fan fɛ. إن أتبع Ne tɛ tugu foyi kɔ إلا ما يوحى ko min إلي cila bɛ kɛ kana n ma. إني أخاف Ne bɛ siran إن عصيت ربي ni mari sɔtɔ عذاب يوم n عظيم. bɛ siran don jangata ye min ka bon dɛ. قل لو شاء الله Ne k'a fɔ n'a kun diyara Ala ye, ما تلوته ne ciden kun عليكم tɛna kuranɛ in kalan aw ma dɛ. ولا أدراكم به. Wala ne t'aw la Ala dɔnbaa ye n n'a ye dɛ k'a fɔ Wala. ne de bɛ awa a Ala dɔn, awa, a dɔnniya n'a ye, ne t'o ye dɛ. فلقد لبثت فيكم عمرا Awa, ne ye faranke aw la ka kɔn min qabili ka kɔn Wala. kuranɛ ko in ye dɛ. فلقد لبثت فيكم عمرا Ne si kɛ aw la من قبلي ka kɔn ni kuranɛ أفلا ye dɛ. Ala tɛ تعقلون. hakili wa? Ne ye san 40 kɛ, an ma kuranɛ kuma mɛn ne na, an ma cidenya mɛn ne na. Ne ye san 40 kɛ dugu in kɔnɔ, ne ma ciden kuma fɔ dɛ. N'i y'a ye bi ne bɛ cidenya fɔ, n cira de dɛ. Maa min ma nkalon tigɛ denmisɛnya na, o t'a nkalon tigɛ maakɔrɔba la ma dɛ. فمن أظلم Maa si b'a tɔ maa si ka tɔɲɔni man bɔ ممن افترى على الله ka tɛmɛ maa كذبا kan, maa min ye nkalon tigɛ k'a da la أو كذب بآياته wala maa min ye nakali kɛ n'Ala k'a y'aw ye. إنه لا يفلح O المجرمون. n'a ye walejugukɛlaw tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ dɛ. ويعبدون من دون الله ما A filankafo ni kafiru, u bɛ fɛn de bato Ala tana na لا يضرهم min bato t'u tɔɔrɔ, ولا a ينفعهم. bato yɛrɛ, a balibaliya t'u tɔɔrɔ, a bato yɛrɛ t'u nafa. ويقولون N b'a fɔ هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ko ninnu de y'anw ka delikɛlaw ye Ala yɔrɔ la. E yɛrɛ ye delikɛla min na i yɛrɛ ye, han, e ko ninnu de y'anw ka delikɛlaw ye, e y'a dɔn kɔni ninnu kisira ka ban. Y'a dɔn maa min ma kisi, o bɛ se ka deli kɛ maa ye wa? Ala ko u bɛ maa ɲuman minnu bato, n b'a fɔ k'olu de ye olu ka delikɛlaw ye Ala yɔrɔ la. قل Nɔnɛ ka fɔ أتنبئون الله بما yala o de b'Ala kibaruya ni fɛn ye wa لا يعلم في السماوات Ala tɛ min dɔn kabakolo la ولا في Ala الأرض t'o dɔn dugukolo la? A delikɛla bɛ Ala yɛrɛ de ye delikɛla ye. N'a ye delikɛla di maa min ma, a y'a di ma. N'o tɛ, e k'a fɔ ninnu ye e ka delikɛla ye, ɛ, e de bɛna Ala dɔnniya ni fɛn ye Ala tɛ min dɔn kabakolo la, a tɛ min dɔn dugukolo la. Wa Ala ma maa min kɛ delikɛla ye, e tɛ se k'o kɛ delikɛla ye dɛ. Subhanahu. Sira bɛ Ala ye. Wa ta'ala amma A yushrikun. sankɔrɔtalen don ka bɔ fɛn ma o bɛ min fara Ala kan. Wa ma kana an-nasu. Mɔgɔw ma kɛ. Illa ummatan wahidatan. Ko mantɔn kelen diɲɛ bɛɛ tun bɛ diinɛ kelen de la. Ala kelen bato. K'a ta fa Adama na ka na bila Nuha tile kun fɔlɔ la han san 1000 don. Filankafoya tun tɛ dugukolo kan dɛ bɛɛ tun bɛ Ala kelen de bato. U nana fɔɲa bato kɛcogo la. Walawla kalimatun sabaqat min rabbika. Ni dakuruɲɛ kun ma kɔn ka bɔ i mari yɔrɔ. Laqudiya bainahum. Kiri kun na kɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Fima fihi yakhtalifun. Na u tun bɛ ɲɔgɔn fɔɲa min na dɛ Ala tun bɛ kiri tigɛ kabini diɲɛ na nka Ala ye kow boloda cogo min na o de ye k'a fɔ kiri bɛ taa tigɛ lahara de dɛ n'o tɛ Ala tun bɛ sin ka kiri tigɛ diɲɛ na ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ jira a la ka nkalontigɛ ka nkalon jira a la. Wa yaquluna lawla unzila alayhi ayatun min rabbi. U b'a fɔ fana yɛrɛ ko mun na ni kabako ma jigin ciden kan ka bɔ a mari yɔrɔ. Faqul. E k'a fɔ. Innamal ghaybu lillahi. Ko dogolen dɔnni o bɛ Ala de bolo dɛ. Fantaziru. A ye makɔnɔni kɛ. Inni ma'akum minal muntazirin. Ne yɛrɛ ye makɔnɔnibaa ye ka fara aw kan. Wa idha adaqna an-nasa rahmatan. Ala ko n'an ye adamaden nɛnɛ hinɛ na. Min ba'di darra. Tɔɔrɔ kɔfɛ. Massatuhum. Ni o y'a maɲunya tɔɔrɔ nin y'a sɔrɔ. Idha lahum makrun. I b'a sɔrɔ dabali bɛ u ye. Fi ayatina. An ka ayaw la dɛ ni awa tɔɔrɔ ye maa min sɔrɔ i b'a sɔrɔ awa ni hinɛ ye maa min sɔrɔ awa tɔɔrɔ kɔfɛ n'o tɔɔrɔ in y'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ fɛɛrɛw b'ale bolo fɛɛrɛw b'ale ye an ka kabako ninnu na a b'a fɔ a b'u kɛlɛ cogo min na a b'u tiɲɛ cogo min na i bɛ maa sɔrɔ gɛlɛya de tun b'a kan fantanya gɛlɛn bana gɛlɛnw n'ala y'a kɛ n'o tigi nana kɛnɛya ka fɛn sɔrɔ o bɛna taa bila mun na tugun ala ko k'ale bɛ ala ko kɛlɛ han nin ye kabako ye dɛ wa maa caman cogo de ye nin ye dɛ n'u bɛ gɛlɛya la n'ala ye gɛlɛya ko falen nɔgɔya la dɔrɔn u bɛ t'u yɛrɛ don ko de la ee e jɔyɔrɔ bɛ ala ko la e bɛ se k'o kɛlɛ i tɛ lafiya da i yɛrɛ kan ala ko mɔgɔw bɛ yen nɔ dɛ. Qulillahu asra'u makran. E k'a fɔ ala de ka teli dabali la ala de ka teli fɛɛrɛ la. Inna rusulana yaktubuna ma. I k'a dɔn anw anw ka cidenw u bɛ fɛn sɛbɛn. Ma tamkurun. A bɛ fɛn min dabali kɛ dɛ a bɛ ka dabali jugu fɛn fɛn kɛ aa an ka malikaw bɛ yen u bɛ k'a sɛbɛn aw nɔfɛ dɛ fɛɛrɛ jugu fɛɛrɛ jugu n'a bɛ k'a tigɛ diina kama han ciden ka suna kama wa an ka malikaw u b'a nɔfɛ u b'a la k'a sɛbɛn aw nɔfɛ dɛ. Huwa alladhi. Ale de ye masa ye. Yusayyirukum. N'a b'aw lataama. Fil barri. Gɛrɛ kan. Wal bahri. Ani ba kɔnɔ. Hatta idha kuntum fil fulki. Fo tuma min na n'aw kɛra fo kurun kɔnɔ. Wa jarayna bihim. Ni kurun bolila n'u ye. Ni fiɲɛ ye min ye fiɲɛ duman ye. Wa farihu. Fiɲɛ ɲuman mana boli n'u ye u bɛ sewa n'o ye. Ja'atha rihun 'asif. Fiɲɛ wɛrɛ bɛ na ma min ye karilikɛla ye. Wa ja'ahumul mawju. Wa ji woyo bɛ n'u ma. Min kulli makan. Kabini fan bɛɛ fɛ dɛ. Wa zannu. U yɛrɛ b'a danganiya. Annahum uhita bihim. K'a fɔ olu kɔni lamelekeli kɛra n'u ye dɛ. Da'u Allah mukhlisina. Yɔrɔ la u b'Ala wele ka diinɛ kalasi Ala kelen ye. Lain anjaytana. U b'a fɔ Ala ma n'i y'an kisi. Min hadhihi. Ka bɔ nin kɔni na. Lanakunanna mina shakirin. Walahi an bɛ kɛ i wale ɲuman dɔnbaa ye. N bɛ nin cogo de la nin kun ye gale musiriku ye gale kafiriw ni gale musiriku n'u bɛ ba kɔnɔ wa fɔlɔ wa kurun mɔtɛrɛ kun t'a la mɔtɛrɛ ma fɛn kun t'u bolo bɔn u bɛ darapo fiɲɛ yirido b'o de dulon kurun ɲɛfɛ ɔ ni fiɲɛ ta ɲɛsinna u ka taa fan na dɔrɔn u bɛ teliya i b'a fɔ mɔtɛrɛ de b'a la u bɛ sigi k'a to fiɲɛ bolo fiɲɛ bɛ vitesse ta n'a ye ni fiɲɛ tilenna u ka taa fan na nka k'o t'o la ka taa fiɲɛ i b'a ye fiɲɛ jugu dɔ bɔ fan wɛrɛ fɛ o bɛ jikuru wuli ji woyo bɛ na u ka kurun kunbɛn ɔ ni ji woyo dun ye kurun gosi dɔrɔn kurun bɛ jigin de a bɛ yɛlɛma kurun kɔnɔ mɔgɔw bɛ to bon n'u ye ji woyo ye dɔ bɛ ka bɔ yan fɛ dɔ bɛ ka bɔ yan fɛ u bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn kurun na n'u dun nana kurun in gosi ɲuman t'a la n'o kɛra gale musiriku la u bɛ jɔn wele u bɛ ala kelen de wele u bɛ ko ko ala dennu ko k'olu sen bɔ a ra han k'olu jɔyɔrɔ tɛ nin na u bɛ ala dɔrɔn de wele an y'a to ala ma an y'a to ala ma An y'a to Ala ma, an y'a to Ala ma. Hali maa min ko bɛ dɔ wɛrɛ fɔ, aa, a y'olu to yen, olu foyi tɛ se k'an kisi yan nɔ Ala kɔ, a y'olu bila. Bɛɛ b'a fɔ an y'a to Ala ma, an y'a to Ala ma. Bon, n'Ala ye fiɲɛ minɛ ko sin k'u kisi ji woyo in ma, u jigilen kɔfɛ, ba Ala de dɔ wɛrɛ han. Ala ni kariw barika an kisira koyi, Ala ni kariw hɔrɔma an kisira koyi, Ala ni kariw, Ala ni kariw. K'a sɔrɔ kurun kɔnɔ aw ko ko Ala kelen, k'u bɛ Ala wele ka diinɛ kalasi Ala ye. U bɛ fɛn fɛn wele, u b'o bɛɛ to yen. Falamma anjahum. Nka sisan musiriku, olu ka musirikiya kɔgɔra ka tɛmɛ ciden waati musirikuw kan, sabu ne a tun gɛlɛyara ciden waati la, o musiriku tun b'a to Ala ma a kelen, n'a bɛ nɔgɔya la tuma min na, u b'a fɔ Ala ni dɔ wɛrɛ. Nka sisan musiriku, n'a gɛlɛyara Ala ni dɔ wɛrɛ, n'a nɔgɔyara Ala ni dɔ wɛrɛ, waati bɛɛ olu ka filankafoya duminen don. Hali ni bolifɛn ye sira bila n'a bɛna taa firi n'u ye dɛ, u bɛ Ala ni dɔ wɛrɛ de wele. N'u bɛ kurun na ji kɔnɔ, fiɲɛ juguw la n'u ye, u bɛ Ala ni dɔ wɛrɛ de wele. Fa dɔ b'a fɔ an y'a to kari su ma, an y'a to kari su ma, an y'a to kari su ma. Hali kari ɲɛnama bɛ se k'aw kisi yan nɔ, kuma t'a su. O su bɛ wuli a ka kaburu kɔnɔ k'aw kisi yan. Ala min ye masa ɲɛnama ye, a tɛ jigin ko, a tɛ sunɔgɔ, a tɛ sa, a t'o wele. Musirikiya a barika bo, a fanga bonyana koyi. Wa foyi tɛ k'a a barika bonya fo dɔnnibaa jugu, n k'a fɔ kalanbaa jugu, kalankɛla jugu de b'a la ka a fanga bonya. Nka o bɛ taa Ala sɔrɔ o ɲɛ, han, ka mɔgɔ bila Ala tana weleli la, k'o yɛrɛ de ye Alabato ye, han, ko Ala weleli ni Ala tana weleli k'o bɛɛ kelen. O bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di? Ala ko a ye n wele, e ko ayi, an b'i teri de wele o k'a lase ma. Ala ko n t'o fɛ dɛ, mɔgɔ mɔgɔ y'o kɛ n t'a yafa i ye, ne yɛrɛ de wele, min b'i fɛ k'a fɔ n ye. Musiriku ko aa, n b'i ka i terilakaw de wele, aa, i niw n b'olu de wele. Ɔ, ko nana filankafoya nana juguya sa, hali Ala yɛrɛ tɛ wele tugun. N'i tɔlɔla ka ban, fa karisa, han, ni bolifɛn ye sira bila ka ban, fa karisa. Ko Ala ko fɔlɔmɔgɔw olu kun t'a kɛ tan, ne ma yafa olu ma, a bɛna yafa sisan taw de ma. Han, o lamɛn ma nin fɔlɔmɔgɔw, olu bɛ degun na, u bɛ Ala tala, u bɛ Ala kelen wele ka diinɛ kalasa ye. فلما أنجاهم Bamanan Ala y'u kisi, إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. O b'a sɔrɔ u bɛ fɛn de ɲini dugukolo la, ɲɛ tana, u b'o de ɲini dɛ, Ala ni dɔ wɛrɛ, u b'o de sira ta. N'o kɛ sira tuma min na, u ko ye fɔlɔ taw ye. يا أيها الناس Aw mɔgɔw bɛ wele, إنما بغيكم على أنفسكم. Aw ka yaadantiya a b'a yɛrɛ de kan dɛ. N'a diyara aw ye a ye tilen, n'a ma diya aw ye a ye tilen. A mana yaada min kɛ, a b'a kɛ an yɛrɛ de la dɛ. متاع الحياة الدنيا. Diɲɛ ɲɛnamaya damuta dɔn dɛ. ثم إلينا مرجعكم. Kɔfɛ aw ka sagiyɔrɔ bɛ ka na anw de ma. فننبئكم Allahu akbar. بما كنتم Nin fɛn ye, تعملون. a tun bɛ min baara. إنما مثل الحياة الدنيا Diɲɛ ɲɛnamaya misali كماء a bɛ na fɔ ji de أنزلناه n'an y'a jigin من السماء ka bɔ san na, فاختلط به نبات الأرض dugukolo fɛlɛfɛnw ɲaamina n'a ye, مما يأكل الناس fɛn na mɔgɔ bɛ min dun والأنعام ani baganw, حتى إذا أخذت الأرض ko زخرفها dugukolo y'a ka masiri minɛ وزينت ni ka masiri, وظن ko أهلها dugukolo den ko y'a jigin أنهم قادرون a ko den عليها se b'a ye a kan dɛ, أتاها أمرنا i ka koɲɛ nana ma ليلا su kelen أو نهارا wala tile kelen, فجعلناها an bɛ sin k'a kɛ حصيدا kari kari fɛn ye, كأن لم تغن i n'a بالأمس. fɔ a ma deli ka tile kunu. كذلك O cogo de la نفصل n'an الآيات b'a y'aw faranfasiya لقوم mɔgɔ يتفكرون. ye mun bɛ taa se ka miiri dɛ. والله Ala ye diɲɛ misali kɛ su ko ni dugusɛjɛ, samiya don n'a bɔ, ko diɲɛ misali bɛ komi samiya don n'a bɔ. Ni samiya donna, sumaya dara, i b'a ye kungokolon bɛɛ bɛ kɛ bin kɛnɛ ye, a bɛɛ bɛ cɛɲa. N'i ye kulukanaw lajɛ, o cɛ ka ɲi. N'i ye foro kɛnɛw lajɛ, o cɛ ka ɲi. A bɛɛ bin kɛnɛlama. Nka a bɛ to ten wa? Ayi, kalo 2 3, i b'a ye u bɛ commencer ka pɔsɔpɔsɔ sɔɔni sɔɔni, u bɛna ja sɔɔni sɔɔni, u bɛna kari ka bin, han, fiɲɛ bɛ wuli n'o ye. Han, diɲɛ misali bɛ ten nɔ. Ni diɲɛ dugu dɔw bɛ yen bi, n'i sigira k'o lajɛ, aa, i b'a fɔ ninnu tɛ ci tugun, ninnu bɛ to tan. A bɛ to ten wa? Ayi, ko a lajɛ dɔrɔn, samiya dɔ na bɔ samiya fɛ, n'i ye foro kɔnɔw lajɛ, o cɛ ka ɲi cogo min na, o bɛ to ten? Aa, tɛ to ten. O la, don dɔ bɛ na, diɲɛ bɛ ci k'a bɛɛ dalakɛɲɛ komi wɛrɛ cogo. I t'ale dugu yɔrɔ dɔn, kulu yɔrɔ tɛ dɔn. Diɲɛ, diɲɛ kabako ye. N'i y'a lajɛ, i bɛna diɲɛ kɔnɔ i denmisɛn fitinin, ɲɔ siɲɛ bɛ falen cogo min na, nɛ siɲɛ falen tangana, fanga b'a la wa? Fiɲɛ t'a lamaga lamaga f'a bɛ da duguma ka wuli. Hali ni kɔnɔ nana, kɔnɔ tɛ se k'a n'a a lili bɛɛ sama ka bɔ bɔgɔ la, a lafulɛni. Wa hadamaden fana bɛna diɲɛ kɔnɔ tan, i lafulɛni, hali tɛ se ka yɛlɛma n'i yɛrɛ. Nka ɲɔ siɲɛ, n'a falenna sɔɔni sɔɔni, a bɛna fanga sɔrɔ dɔɔni dɔɔni dɔɔni. A laban, a bɛ kɔgɔ, a bɛ fanga sɔrɔ, a b'a lili gɛngɛ duguma. Don dɔ bɛ se, e min yɛrɛ y'a dan dɛ, n'i nana k'i bɛna bɔ, i bɛ dɛsɛ a la, fo ni palo ta dɛ. Wa den, denyɛrɛnin, a bɛ to ka bonya dɔɔni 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 dɔɔni. A laban, a bɛ bonya. E min yɛrɛ y'a wolo dɛ, a bɛ se k'i bamu ka taa ye yɔrɔ bɛɛ la. A bɛna ka fangaba sɔrɔ fo a b'a disi gosi ko nin tɛ fɔ ale ye, ko nin tɛ kɛ ale la. Ni kogo janyana cogo cogo, n'a panna k'i tɛgɛ fila kɔni da sanfɛ, fo n'a tɛgɛ ma sanfɛla sɔrɔ dɛ, n'a tɛgɛ y'a sanfɛla sɔrɔ dɔrɔn, a bɛ guwan ka t'i yɛrɛ bila, i yɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ, k'a sɔrɔ ale lafulen ni don, a ko tɛ se k'ale yɛlɛma. A bɛ ŋunuma dege, ka na taama dege, ka na boli dege, ka na kɔgɔ ka fangaba sɔrɔ. A bɛ to ten wa? Nin kamalen kɛnɛ kɛnɛ in, han, a kɛlen bɛ tura min na ka a firi duguma, a t'a kɛɲɛ kɔ dɔn. Sɔɔni sɔɔni, awa, maakɔrɔbaya bɛ na, i b'a ye fangaba min b'a la, ale bɛna o fanga in minɛ na dɔɔni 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 dɔɔni. A laban, wuli ka jɔ, a bɛ dɛsɛ o la. N'a bɛ taama, f'a ka bere ta, a bɛ sen sabanan ɲini k'o fara a yɛrɛ kan. Han, nin kamalen kɛnɛ in, n'i y'a wuli tɔ ye, han, a bɛ bere minɛ, a bɛ kogo minɛ, a bɛ nagasa nagasa, a bɛ wuli, a bɛ dɛsɛ nin bɛɛ la. Fo a laban, u bɛna ta ka don n'a ye, k'a ta ka bɔ n'a ye. A laban ye mun ye? Saya tɛ? Ɔ, ɲɔ siɲɛ min falenna samiya fɛ, a siɲɛ lafulenni, a bɛna ka na fangaba sɔrɔ. A bɛ o fanga in bɛ to a bolo wa? Sɔɔni sɔɔni, a bɛna pɔsɔn pɔsɔn k'a fari ɲuman bila. Ɛ, ni kɔrɔ bɛ na, ɲɛdaw tɛ ɲuguɲugu, o tɛ pɔsɔn pɔsɔn. Ɔ, ɲɔ bɛ pɔsɔn pɔsɔn cogo min na, b'a ye ɲɛdaw bɛ ɲuguɲugu, denmisɛn fari bɛ taa, jeli kɔrɔla nɔrɔ min tun bɛ yen, o bɛ taa. Ɲɔ n'a wolola, a bɛ kɛ cogo di? A kun tɛ soli, a tɛ kuru. Ni kɔrɔ bɛ na cɛkɔrɔba fɛ, cɛkɔrɔba min ka bon, a ka ja, dafalen don, kɔgɔlen don, n'a kɔrɔla, a bɛ mun kɛ? A kɔ tɛ kuru. Ha, dɔ bɛ bɔ kundama na. Ɲɔ bɛ kuru cogo min na, a fana bɛ kuru ten. Ha, a bɛ bere ta, a bɛ taama n'a ye. Ɔ, ɲɔ in a kurulen, n'a tigi ma kari joona, n'a ma tigɛ joona, n'a jara jɔlen, a bɛ kɛ cogo di? Ni fiɲɛ nana don kelen, a b'a kari k'a bila. Adamaden, i bɛ t'o la don kelen, awa, ko kari binna koyi. E ko kari binna, a mɔgɔ bɛ kabakoya ko Ala ko diɲɛ ye ten de. A fɛn ɲuman bɛɛ, a fɛn kura bɛ fɛn kɔrɔ, a ɲɛnɛman bɛ su ɲɛmɛ ɲɛnɛman fɛn fɛn la diɲɛ kɔnɔ, a jate su ye koyi. Sɔɔni sɔɔni, a bɛɛ bɛna kɛ su ye. Samiya donna, a bɔra wa, diɲɛ fana bɛ ten. Kana taa diɲɛ cɛɲa in fɛ dɛ, kana taa i ka denmisɛnya cɛɲa in fɛ dɛ, i ka kɛnɛya, kana t'o fɛ dɛ. Ayi, i bɛ min kɛ, a kɛ joona dɛ, n'o tɛ saya natɔ don. Diɲɛlatigɛ, a jateminɛ su ko ni dugusɛjɛ ye dɛ. والله يدعو O Ala bɛ weleli kɛ إلى دار السلام ka taa kisi du ma, n'o ye arijana du ye. Ala k'a d'an ma. ويهدي من A ye يشاء maa kana maa min y'a diya إلى صراط ka مستقيم. taa sira ma n'o tilelen don. Ala k'an kana. للذين أحسنوا الحسنى. Ala ko alijana ɲuman bɛ mɔgɔw ye, mɔgɔ min ye ɲumanya kɛ, ne ye ɲuman kɛ, ɲuman sara ye ɲuman de ye dɛ. وزيادة. Ani jida, o ye farangali ye. O farangali ye jumɛn ye? I bɛ alijana sɔrɔ ka tila ka Ala yɛrɛ ye. Ala yeli, o ka di ka tɛmɛ alijana don kan. Alijanadenw n'o donna alijana kɔnɔ, Ala b'o ɲininka: yala mun ka d'a ye n k'o k'aw ye? E b'a fɔ: Ala, hali bi i m'an ɲɛdaw jɛya de, i m'an don alijana kɔnɔ dɛ, i m'an kisi tasuma ma, mun wɛrɛ tora? Foyi ma to. Ala bɛ se ka sutura bɔ a ɲɛda la. ولا يرهق Alijanadenw bɛ Ala ye. Ala yeli, o ka di ka tɛmɛ alijana donni kan. Juma o juma, alijanadenw bɛ Ala ye janatu adunu kɔnɔna na. Ɔ, f'u bɛ kɔrɔtɔ juma dɔn kɔrɔ. Ala yɛrɛ yeli, o ka di ka tɛmɛ alijana dɔn kan. O de ye ziyada ye. Ala ko alijana ɲuman b'u ye ka tila ka farankali k'u ye. O farankali, o ye Ala yɛrɛ yeli ye. Wala Ala yar- ka a to an k'a ye. ولا يرهق وجوههم قتر Fiɲɛ tɛ olu ɲɛda ولا sɔrɔ, ذلة. dɔgɔyama t'u sɔrɔ dɛ. أولئك أصحاب O de ye الجنة tasuma dunkew ye. هم فيها خالدون. B'a ye a kɔnɔ. Ala k'an fara olu kan. والذين كسبوا السيئات Ala ko maa minnu ye juguman kɛ, جزاء سيئة juguman sara de ye a مثلها ɲɔgɔn juguman ye dɛ. وترهقهم ذلة. Dɔgɔyama de b'olu sɔrɔ. ما لهم من الله من عاصم. Tangaba t'u la ka bɔ Ala yɔrɔ dɛ. كأنما أغشيت A bɛ وجوههم komi o قطعا ɲɛdaw من الليل o ɲɛdaw datugura ni tigilan de ye kabini su dibi fin na مظلما. min dibilen dɔ. أولئك أصحاب Lahara don na, النار. i ye fɛn fɛn ɲɛda finnen ye kiri, o bɛɛ tasuma dɛ. N'o tɛ, silamɛ bɛ ɲɛda jɛlen don, nka i ye fɛn fɛn ɲɛda finnen ye, n b'a fɔ ko i ye su dibi de tigɛ k'a bari u ɲɛda la, olu bɛɛ ye tasumadenw de ye dɛ. Ala k'an kisi o ma. أولئك أصحاب O de ye النار tasuma dunkew ye. هم فيها O ye خالدون. dumiba ye tasuma na. Ala k'an kisi o ma. ويوم نحشرهم Don min na جميعا n'an b'u lakafo bɛɛ lajɛlen, ثم نقول kɔfɛ n للذين b'a fɔ mɔgɔw ye k'u ye أشركوا filankafoya kɛ: مكانكم أنتم a ye to aw nɔ na, aw a n'aw وشركاؤكم. jɛɲɔgɔn. Mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ filankafoya la, i tun bɛ Ala tana wele de la, i tun bɛ Ala tana batu la, Ala b'a fɔ: wa bɛɛ n'i ka batufɛn ka to yɔrɔ la han. فزيلنا بينهم. Ala ko an bɛ faranfasiya kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ: aw filɛ, a ka batufɛn filɛ. وقال O شركاؤهم jɛɲɔgɔn b'a fɔ: ما كنتم إيانا تعبدون. Ɛɛ, aw kun t'anw bato, a tɛ taa ka batufɛn ɲini. A lahara dɔn kɛnɛ mana jɔ, a bɛ fɔ bɛɛ ka tugu i ka batufɛn kɔ. Maa ɲuman batilaw, u mana tugu ka maa ɲumanw kɔ, maa ɲuman b'a fɔ: aa, aw kun t'anw bato dɛ, a ye bɔ an nɔfɛ. فكفى بالله شهيدا Ala yɛrɛ wasara seere ye بيننا anw وبينكم n'aw cɛ. إن Ah, ko Ala yɛrɛ كنا wasara seere ye anw n'aw cɛ. Anw n'aw ma ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ na yɛrɛ. E, aw wolola dati jumɛn na? U b'u ka dati fɔ. E, o y'a sɔrɔ anw sara a mɛnna. Ala wasara seere ye. A t'a dɔn, a t'an dɔn, an t'a dɔn, a t'an dɔn. A ye bɔ an nɔfɛ, aw kun t'an bato dɛ. إن Kɔn'a ɲɛ. كنا عن عبادتكم لغافلين. Anw kun ɲinɛnen don a ka bato ko dɛ. Ɛɛ, an dun kun b'aw de bato, aw de tɔgɔ kun b'an bolo, an kun b'an dɛmɛ kasi n'aw de ye, an kun b'an dafale aw de la, hali n'an ta la, an kun b'aw de wele, aw tigitigi yɛrɛ, an kun b'aw de bato. Ɛɛ, wa anw kun t'o kalama dɛ. Aw nana diɲɛ na ka sɔrɔ anw tɛ yen, an t'o kalama dɛ. هنالك Ala k'o yɔrɔ in na, تبلو كل نفس nin bɛɛ lajɛlen bɛ jarabi ما fɛn na أسلفت. i ye min kɛ ka tɛmɛ dɛ, bɛɛ ye min kɛ ka tɛmɛ, bɛɛ de bɛ sɛgɛsɛgɛ i ta la dɛ. وردوا إلى الله وردوا U yɛrɛ bɛ lasegin إلى الله ka taa Ala ma. مولاهم الحق. Bisiba bisiba cɛ ma, lahara don na, bɛɛ bɛ segin ka taa Ala ma. Ala de ye kotigi ye, kotigi cɛman ye Ala de ye. E y'i ka ko bɔ Ala bolo ka taa dɔn su bolo, ha, ka taa dɔn ɲɛnɛman dɛsɛlen bolo. Ɔ, lahara don na, ni ko tiɲɛna, a bɛɛ tɛna segin Ala ma, o bɛ segin ka taa Ala ma, o ka bisiba tiɲɛ ma. وضل عنهم ما Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tunu ka b'o ma كانوا o يفترون. bɛ min nkalon tigɛ diɲɛ na dɛ. Ninnu de y'an ka delikɛlaw ye dɛ, ninnu de y'anw ka bisibaw ye dɛ, ninnu de y'anw ka kotigi ye dɛ, a bɛɛ bɛ tunu ka b'u ma. U bɛ nkalon fɛn fɛn tigɛ diɲɛ na, a bɛɛ bɛ taa ka b'u bolo. قل Nɔ, ne k'a fɔ: من يرزقكم من السماء ne ko jɔn de b'aw garijɛgɛ ka bɔ san na ani dugukolo? أمن يملك السمع Jɔn de bɛ tulo lamɛnni mara aw ye والأبصار ani ɲɛnafilɛli? ومن يخرج الحي Jɔn de bɛ ɲɛnɛman bɔ من الميت ka bɔ su la ويخرج ni الميت ka su من bɔ ka bɔ الحي؟ ɲɛnɛman na? Dɔ de bɛ kafiri bɔ silamɛ na, ka silamɛ bɔ kafiri la. ومن يدبر الأمر Fɛn bɛ koɲɛw labɛn. فسيقولون الله. Ko Ala de bɛ nin bɛɛ kɛ. فقل أفلا Ko تتقون. o a tɛ siran Ala ɲɛ. Ee, a tɛ siran Ala ɲɛ k'Ala kelen bato. Han, aw bɛ ka fɛn minnu wele ni Ala tɛ, n'i tulo tiɲɛna, o bɛ se ka tulo d'i ma wa? N'i ɲɛ tiɲɛ cira, o bɛ se ka ɲɛ d'i ma wa? Han, ɛ, mun tɛ se ka foyi kɛ aw ka diɲɛ ɲɛnamaya yɛrɛ la o, a bɛ taa ka lahara dulon o la cogo di? Nin ye kabako ye dɛ. فذلكم الله An n'o ninnu kɛbaa ye Ala de ye. ربكم الحق. An mari tiɲɛ, ɛwa tiɲɛ, awa an mari tiɲɛlama. فماذا بعد الحق Mun de bɛ tiɲɛ kɔfɛ? إلا الضلال. O fili dɛ. فأنى تصرفون. N'a bɛ miile ka tiɲɛ sira bila ni ka taa nkalon fɛ. كذلك O cogo de la حقت كلمة ربك ni mari ka dakurunya على dafa الذين mɔgɔ فسقوا ka mun fasigara أنهم لا ko olu يؤمنون. kɔni u tɛ limaniya dɛ. قل Ɲɔgɔn ne k'a fɔ. هل من شركائكم من Yala maa bɛ a jɛɲɔgɔn na wa يبدأ الخلق min bɛ danni fɔlɔ ثم يعيده؟ Kɔfɛ ka to ka tila k'a lasegin dɛ, i kun tɛ yan ka na n'i ye ka taa n'i ye, o fɛn bɛ yen? O fɛn tɛ yen dɛ, Ala de b'o kɛ. قل الله Ŋo de k'a fɔ Ala يبدأ الخلق a bɛ danni fɔlɔ ثم o يعيده kɔfɛ b'a lasegin. فأنى Cogo di n'a تؤفكون. bɛ jɛngɛ ka bɔ Ala ma? قل Ŋo de k'a fɔ. هل من شركائكم من Yala maa b'a jɛɲɔgɔn na wa يهدي min bɛ kanali إلى kɛ الحق؟ ka taa tiɲɛ ma? قل O de الله k'a fɔ Ala kɔni يهدي Ala bɛ kana للحق. kɛ ka taa tiɲɛ ma. أفمن يهدي إلى Yala الحق masa min bɛ kanali kɛ ka taa tiɲɛ ma, أحق a ka kan أن يتبع tugu ka kɛ o de kɔ wa, أمن لا لا يهدي wala maa min yɛrɛ tɛ kana kɛ إلا أن يهدى؟ Ko ni mɔgɔ y'a kana, i bɛ taa tugu o kɔ cogo di? Maa min yɛrɛ fililen don, han, fo n'Ala y'a kana, e bɛ Ala to yen ka taa dulon o la? Nin ye kabako ye. فما لكم كيف تحكمون. Ah, cogo di, mun de b'aw ye n'a bɛ kiiri kɛ? وما يتبع أكثرهم Mɔgɔ sɔn caman tɛ tugu foyi إلا kɔ ظنا. Ko jigi dɛ, maa caman bɛ diɲɛ kɔnɔ, u b'u kun fɛ dɔrɔn. N y'a jigi, an ta in de ye tiɲɛ ye. N y'a jigi, kari ta in de ye tiɲɛ ye. N y'a jigi, u bɛ n y'a jigi dɔrɔn de nɔfɛ dɛ, n'o tɛ dalilu t'u bolo, danganiya t'u bolo, n y'a jigi dama de dɛ. إن الظن Jigi dun لا يغني من الحق o tɛ شيئا. foyi kari tiɲɛ na dɛ. إن الله Ala عليم بما يفعلون. Dɔn b'a dɔn ni fɛn ye n bɛ min kɛ. وما كان هذا القرآن Ala ko nin kuranɛ in ma kɛ أن يفترى من دون الله ka nkalon ka tigɛ ka bɔ Ala tana yɔrɔ dɛ. ولكن تصديق الذي Nka fɛn tiɲɛtigɛlan dɔ بين يديه min kɔnna ɲɛ وتفصيل الكتاب ani kitabu faranfasiyali ye. لا ريب فيه Siga si tɛ kuranɛ in na من رب a العالمين. bɔra danfɛnw tigi de yɔrɔ dɛ. Kuranɛ i m'a min ko kuranɛ ciden yɛrɛ de y'a nkalon tigɛ a yɛrɛ bolo ko Ala ma nin fɔ a ye. E de ye nkalon tigɛ dɛ. Kuranɛ nkalon tɛ se ka tigɛ. Ɔ, kuranɛ, awa, a nana na cogo min na, a bɛ ten, a tɛ se ka yɛlɛma, a tɛ se ka yɛlɛma maa bolo. Maa tɛ se ka fɛn fara a kan, maa tɛ se ka fɛn bɔ a la, maa tɛ se ka ɲɔgɔn dilan fana. Wa kuranɛ ma na ka na kuma kura fɔ dɛ. Kitabu minnu tɛmɛna, Tawureta, Linjila, Zaburu, u ye fɛn fɛn fɔ, kuranɛ nana ka na o de tiɲɛ tigiya. Kuranɛ ma na k'olu nkalon tigiya fana. Kuranɛ nana ka ko faranfasiya k'a jɛya dɛ. N'o tɛ, kuranɛ ma na ni fɛn ye min ɲɔgɔnna ma fɔ ka kɔrɔ dɛ. أم يقولون افتراه. Tari olu b'a fɔ ko ciden ye kuranɛ in nkalon tigɛ dɛ. قل Ŋo ne k'a fɔ. فأتوا بسورة مثله. Wa a ye na ni sɔrɔn kelen ye min ye kuranɛ ɲɔgɔn ye. A fɔra u ka na ni kuranɛ ɲɔgɔn ye, o dɛsɛra. Ko sɔrɔn 10, o dɛsɛra. Ko hali sɔrɔn kelen, u kana n'o ɲɔgɔn ye. وادعوا من استطعتم من دون O الله ka mɔgɔ wele, mɔgɔ mɔgɔ n'a ser'o la n ma kini Ala ye, a y'o إن bɛɛ wele ka fara a yɛrɛ كنتم kan صادقين. N'a sɔnna ye tiɲɛtigi ye ko kuranɛ ciden in de y'o nkalon tigɛ. Ɔ, ni ciden kelen sera ka sɔrɔn 114 nkalon tigɛ, aw fana ka jɛ sɔrɔ kelen na, aw fana k'o nkalon tigɛ ka na n'a ye, an k'a da kuranɛ kɔrɔ k'a lajɛ n'a ni kuranɛ sera ka kɛ kelen ye. بل Ala k'o bila. كذبوا بما لم يحيطوا U ye بعلمه. nakali kɛ ni fɛn de ye u ka dɔnni ma lamɛnni kɛ ni fɛn min ye dɛ, fɛn min dɔnni t'u yɔrɔ, u y'o de nkalon tigɛ dɛ. N'o tɛ, kuranɛ adamaden kan tɛ. ولما يأتهم تاويله. Ɔ, kuranɛ ko laban ma n'u ma fɔlɔ dɛ. N'i y'a ye o bɛ kuranɛ nkalon tigɛ, kuranɛ bɛ Ala ka min f'u ye, u ma ko laban de ye fɔlɔ dɛ. كذلك كذب الذين من قبلهم. Ɔ, cogo de la ni mɔgɔ ye nakali kɛ ka kɔn u ɲɛ. فانظر E ka filɛli kɛ كيف كان عاقبة الظالمين. Tɔɲɔnikɛlaw ka ko laban kɛra mun ye? A kɛra halakili dɔrɔn de ye dɛ. Fɛn fɛn ye gale kitabu nkalontigiya, ka gale cidenw nkalontigiya, a bɛɛ labanna halakili la. Wa nin kuranɛ in fana, n'i bɛ da la, da la, n'i tɛ da la yɛrɛ, da la, n'o tɛ a ko dɔ man di la dɛ. ومنهم من يؤمن به. Mɔgɔ bɛ mɔgɔ la min bɛ limana ni kuranɛ ye. ومنهم من لا يؤمن Nka mɔgɔ yɛrɛ به. B'u la mun tɛ limana n'a ye. وربك Mamadu mari أعلم ale بالمفسدين. De ye dɔnbaa ye ni tiɲɛnikɛlaw ye. وإن كذبوك N'u y'i nakari k'i nkalon tigiya, فقل لي عملي a f'u ye ne ka baara bɛ ɲɛ, ولكم عملكم. Ne yɛrɛ ka baara b'aw ye. Ne ta ye n ka tiɲɛ f'aw ye. N'a sɔnna a ma, a b'a yɛrɛ ye. N'a ma sɔn a ma fana yɛrɛ, a b'a yɛrɛ ye. أنتم بريئون مما أعمل. Aw yɔrɔ janyalen bɛ ka bɔ fɛn ma ne bɛ min baara. وأنا بريء مما Ne تعملون. Yɛrɛ fana yɔrɔ janyalen na ka bɔ fɛn na a bɛ min baara. Bɛɛ n'i ta. ومنهم من يستمعون إليك. Mɔgɔ bɛ mɔgɔw la o bɛ lamɛnni kɛ kan'i ma. أفأنت تسمع الصم Yala bɛ se ka tulo gɛrɛ lamɛn kuma na wa? ولو كانوا لا Hali يعقلون. N'a sɔrɔ u ti hakili, i ti se o la dɛ. ومنهم من ينظر إليك. Mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ filɛli kɛ ka t'i ma. أفأنت تهدي العمي Yala i bɛ se ka fiɲɛtɔ lakana sira ma wa? ولو كانوا لا Hali يبصرون. N'a sɔrɔ n'u tɛ yeli kɛ, i tɛ se o la dɛ. I ta in kɔni ye fɔli dɛ. Ni min tulo gɛrɛnna a ma se k'a mɛn, awa a bɛna ye dɛ. Ɔ ni min yɛrɛ ɲɛ fiɲɛna a ma se ka tiɲɛ in ye, ayiwa lahara don na a bɛna ye dɛ. إن الله Ala لا يظلم الناس شيئا a tɛ mɔgɔ tɔɲɔ fosi kelen den kelen na. ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Mɔgɔ yɛrɛ de b'u yɛrɛ tɔɲɔ dɛ. Ala ye tɔɲɔni haramuya yɛrɛ ma. A y'a haramuya aw hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ dɛ. O la Ala bɛ cidenw de ci ka kitabu nati ka fɛn bɛɛ fɔ k'a jɛya. Nin ye n ka hakɛ de ye, bato a kan kelen bato. N ka ciden ka hakɛ min ye, a ye tugu a kɔ bato kɛcogo la. Nin de ka ɲi, a y'o kɛ, a bɛ baraji sɔrɔ. Nin man ɲi, a y'o to yen, a bɛ juru sɔrɔ. Ɔ nka ni min y'i ɲɛ tugu o kɔfɛ sa, hakili b'i la ka ban ka tiɲɛ sira ta wa, ni min y'i sɔrɔ, awa maa min tɔɲɛ i yɛrɛ de y'i yɛrɛ tɔɲɛ dɛ. ويوم يحشرهم Don min na n'ale bɛ jɔnw fara ɲɔgɔn kan, كأن لم يلبثوا إلا ساعة من a النهار. Bɛ kɛ kafiru ɲɛna k'olu ma foyi kɛ, u ma waati si kɛ diɲɛ kɔnɔ fo waati kelen, sanga kelen dɔrɔn. يتعارفون U بينهم. Bɛ ɲɔgɔn dɔn u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. Diɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw ta tiɲɛna, mɔgɔw bɔnɛna maa min ye nakarili kɛ n'Ala ka bɛn ɲuman ye, maa min ko lahara ko tɛ tiɲɛ ye. Awa ni lahara jɔra, olu kɔni ta tiɲɛna dɛ. وما كانوا O مهتدين. Ma kɛ kanda jɔn ye k'u to diɲɛ na. وإما نرينك بعض الذي E ma n'a ye jirali k'i la fɛn dɔ la, an نعدهم b'o layidu min na, أو wala n'an نتوفينك y'i fatu yɛrɛ ka kɔn ɲɛ, فإلينا o مرجعهم. Kɔsɔn yɔrɔ kɔni bɛ ka na an dɛmɛ dɛ, o t'an ka yɔrɔ jɛ dɛ. ثم الله شهيد على ما O kɔfɛ Ala يفعلون. Ye seereba ye fɛn kan o b'ale ka fɛn fɛn kɛ. An y'a f'u ye n'u ma sɔn, awa bɔnɛ de b'a kɔfɛ. Ɔ o balawu min b'a kɔfɛ, awa a dɔ la an bɛ se ka a jira u la i ɲɛna, wala i fatulen kɔfɛ an b'a jira u la dɛ. Ni min yɛrɛ m'a ye i ka ɲɛnamaya la, i salen kɔfɛ i bɛna ye dɛ. ولكل أمة رسول. Ciden de bɛ jamakulu bɛɛ kelen kelen ye. فإذا جاء رسولهم U na n'u ka cidenw nana, قضي بينهم kiiri bɛ kɛ u ni بالقسط ɲɔgɔn cɛ ni tilemantiya ye. وهم لا يظلمون. Jɔn tɛ tɔɲɔ o don na dɛ. Anw kɔni de nana jamakulu fɛn fɛn nana diɲɛ na, a laban de ye anw ciden mantɔnw ye. Nka anw de bɛ kɛ fɔlɔ ye lahara don na fana, kaba anw ye dɔntigiw ye. Diɲɛ bɛ wuli juma don dɛ, lahara don fɔlɔ o ye juma de ye dɛ. O de bɛ fɔ ko ka dɔntigiw ko k'olu fɔlɔ ta ɲɛnabɔ. O rɔ ciden bɛɛ bɛna jɔ i n'i ka mantɔn, kiiri bɛ kɛ a ni ɲɔgɔn cɛ. Cidenw bɛ ɲininka, mantɔnw yɛrɛ bɛ ɲininka dɛ. Ɔ kiiri bɛ sɔrɔ ka tigɛ. I b'a sɔrɔ ciden dɔ nana, ale bɛ a ma jama si sɔrɔ, a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ mɔgɔw wele la ka taa Ala kelen bato ma, ma maa si sɔrɔ fo maa kelen, dɔw maa saba, dɔw yɛrɛ ma hali maa 10 bɔ. Nka n'i nana i ka mantɔn ye groupe fila ye, a fila bɛɛ bɛ na. Mun tugur'i kɔ, olu bɛ n'i kɛrɛfɛ. Mun ma tugu i kɔ, u bɛ jɔ k'o ɲɛsin i ma. Ayiwa n ye ci ninnu de ma, i ye n ka cikan las'u ma wa? Ciden b'a fɔ ko n y'a lase. Mantɔn bɛ ɲininka, a ye n ka cikan lase ma wa? N b'a fɔ a filɛ nin ye, ma foyi fɔ an ye, ma foyi fɔ an ye. N bɛ sɔsɔli de kɛ dɛ. A bɛ gɛn k'a sɛgɛsɛgɛ k'a jɔ o la. A bɛ fɔ ciden ma, e ka seere ye jɔn ye? A b'a fɔ ale ka seere ye Mamadu mantɔn ye. Ciden mantɔn de bɛ jɔ, awa ciden tɔw bɛ jigila kɔrɔ seereya la dɛ. ويقولون متى هذا الوعد. Kafiriw b'a fɔ ko yala nin layidu ye kuma jumɛn ye, nin lahara ko in bi ma tɔ n'a bɛ fɔ dɛ, dati ma fɔ an ye dɛ. إن كنتم صادقين. N'a sɔrɔ n'a ye tiɲɛtigi ye, a y'a dati fɔ an ye. Fɛn bɛ kɛ, dati ma fɔ a la, an tɛ se ka da o la. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا. O de kɔni k'a f'u ye ko ne tɛ tɔɔrɔ mara n yɛrɛ ye, n tɛ nafa mara n yɛrɛ ye, ne ye ciden dɔrɔn de ye ka na fɔ aw ye. Hɛrɛ tɛ n bolo, hɛrɛ tana tɛ n bolo, n tɛ se ka hɛrɛ di maa ma, n tɛ se ka tɔɔrɔ yɛrɛ se maa ma. إلا ما شاء الله. Fo min mana Ala ja, min fɔra n ye, n bɛ da o da ma dɛ. لكل أمة أجل. Nka saate kɔni bɛ mantɔn kelen kelen bɛ ye, n'a ko ne ka dati fɔ a la, a ye ne tɛ dati fɔ a ye dɛ. Dati ninnu bɛɛ bɛ Ala bolo. Mɔgɔ mɔgɔ i bɛna farancɛ min kɛ dugukolo kan, a hakɛ sɛbɛnnen don k'a ban wa, n'o dafara, i bɛ taa dɛ. لكل أمة أجل. Saate bɛ jamakulu kelen kelen bɛɛ ye. إذا جاء أجلهم N'u ka saate nana, فلا يستأخرون o tɛ ساعة makɔnɔ sanga kelen, ولا o يستقدمون. tɛ kana sanga kelen. Aw bɛ lahara dɔ ɲinali kɛ, a kɔrɔtɔ kun, a yɛrɛ bɛ sa waati min na, a b'o dɔn dɛ. A ka saya siga b'aw la wa? O siga t'a la dɛ. Olu dati ma f'a ye. N'a ko min dati ma f'a ye k'aw tɛ da o la, a sa dɔ ma f'a ye dɛ. A dun dalen b'a la kabi sa. Kɔrɔ a k'a dɔn jɛkulu bɛɛ n'a ka dati dɔn dɛ. Maa minnu ni kan ka minɛ ɲɔgɔn fɛ, olu bɛɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ. Sanga kelen tɛ yɛlɛ a kan, sanga kelen t'a jɛ dɛ. I b'a ye maa 100 yirika, o bɛɛ b'u ka billet tigɛ, avion billet, k'u ka ɔkɛ kɛ dati kelen ye, don kelen ye. U tɛ hali bɔ jamana kelen na, u tɛ bɔ dugu kelen yɛrɛ la, u tɛ ɲɔgɔn kalama ya. O maa 100 yɛrɛ ya bɛɛ bɛna ka na dati u ka avion ta ɛri kunbɛn. Bɛɛ bɛna ɛri la, bɛɛ don avion na. Labɛn bɛɛ mana sabati tuma na, avion bɛɛ wuli n'u ye, a bɛ sanfɛla minɛ, a bɛ taa, a bɛ taa, a bɛ taa le. U bɛ taa bala mun na sanfɛ? A ko kibaruya dɔ bɛ yen dɛ. Bon, kibaruya min n'a bɛ yen, avion bolilaw b'a jira k'a fɔ anw ka sɛma ko tɛ tugun, an t'a dogo aw la dɛ. Kibaruya min bɛ yen, a ka gɛlɛn, anw sɛma ko tɛ. A bɛ se ka kɛ an ɲuman bɛ jigin, a bɛ se ka kɛ fana an ɲuman tɛ jigin. Ɔ, min bɛ min kɛ, o k'o kɛ. N bɛ t'o la, avion bɛ sira jugu ta n'u ye, a b'a yɛrɛ bolo, tɛ maa bolo tugun. A bɛ taa firi maa 100 yirika in, a bɛɛ bɛ to a la. Olu mun kun sara kɔnɔ, olu ta b'a la. Nka kɔmɔgɔw, a olu ye kuma sɔrɔ sa dɛ. Fobali bɛ fɔ, kebali bɛ kɛ. Dɔnni kantɔ e ko sibantɔ de taara, sibantɔ dɔ de taara don ko avion na, han, ka taa kungo se mɔgɔ ma ten nɔ. Sibantɔ de donna avion na mɛnɛ, sibantɔ dɔ. O la, olu ka jate la, maa 100 yirika ye, olu bɛɛ si ma ban fiyewu. I ye kɔrɔbaliw ka kuma mɛn, han, ko sibatɔ dɔ de filɛ ka taa don u ka avion na nin ye, ka taa u mako sa. Ala ko ko jama bɛɛ n'a ka date dɔn. Mun ni kan ka minɛ ni ɲɔgɔn ye, a bɛ minɛ. U bɛ ɲɔgɔn ɲini de, u tɛ minɛ ɲɔgɔn kɔfɛ dɛ. A bɛɛ bɛ minɛ, sanga kelen tɛ yɛlɛ dɔ ta kan, sanga kelen tɛ dɔ ta kɔ. Anw kɔni ka mɔgɔ ye, a si ma ban, accident de y'a sɔrɔ dɔrɔn. Avion a tora avion accident de la, a tora mobili accident de la, n'o tɛ a si ma ban. A si ma ban, jɔn de y'a fɛ yen? A si dati fɔra maa ye wa? Lahara dɔ ma fɔ maa ye, maa si si hakɛ ma f'i ye. I sigilen bɛ saya kan don o don dɔ, i t'a dɔn wa. Lahara ko bɛ ten. N'a ko n'a ma dati dɔn, a ti da la. A dun ka saya dalen b'o la. Mɔgɔ jumɛn sigalen bɛ ko e yɛrɛ sigalen bɛ k'a fɔ n ma da la ni ne bɛ sa? Han, a y'o mɔgɔ ye fɔlɔ? Han. Diɲɛ ko ɲɛɲininaw u y'a ɲɛɲini ka dɛsɛ, u ma fura si sɔrɔ a la. Saya don dɔrɔn. I ka ko bonyana cogo o cogo, i sana yɛlɛla cogo o cogo, diɲɛ bɛɛ k'i dɔn, bɛɛ ka kulo ni tɔgɔ ye, ni saya dɔ nana, i bɛ taa de. Wa Ala ko fura kɔni t'o la. N'a ko a tɛ da la fo a ka lahara dati dɔn, a na sɔrɔ ka da la. Ayiwa, aw yɛrɛ kɔni ka dati, o bɛɛ n'i ka dati. Mun kan ka taa ɲɔgɔn fɛ, o bɛ taa dɛ. Fɛɛrɛ bɛɛ bɛ tigɛ k'u fara ɲɔgɔn kan. O b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ, ale faridama a ma don avion na yɛrɛ, ale donko fɔlɔ yɛrɛ, a bɛ taa feere n'o ye. Dɔw yɛrɛ, ale faridama a ma don mobili la yɛrɛ, a don fɔlɔ yɛrɛ, a bɛ taa feere n'a ye. Wa a bɛ to a la koyi. Ni si banna, sababu bɛ na dɛ. نعم. قل هذا كفو. أرأيتم أي kibaruya. إن أتاكم عذابه بياتا N'Ala ka jangata nana aw ma su fɛ أو wala نهارا tile fɛ, ماذا يستعجل منهم المجرمون؟ wala jugukɛlaw bɛ kɔrɔtɔ mun de la dɛ? Ala ka jangata n'a k'a ti da la, a bɛ na kɔni. N'a mana su fɛ, a bɛ na tile fɛ. Ɔ, saya in kɔni bɛ na dɛ. Ni saya dun nana ka ban, awɔ, o ye ko bɛɛ dabilalen ye. Min b'i ɲɛ n'o ye jangata ɲɛ, o de bɛ yen dɛ, wala min b'i ɲɛ n'o ye hɛrɛ ye, o de bɛ yen. I b'a ɲɛsigi dɛ. N'i ye min ɲɛsigi, ni saya nana ka ban, i n'o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. ثم إذا ما وقع Ala ko yala ɔ kɔfɛ, wala ni o n'o kɛra, آمنتم به an na sɔrɔ kalimana n'a ye wa? I bɛ dara de yanni a ka na, nka nalen kɔfɛ i ka dara lahara ko tiɲɛ de koyi. An dara la, an dara la, an tun m'a dɔn ko tiɲɛ ye wa, an dara la sa koyi. Ala ko bɛ mun ye? I bɛ dara de yanni lahara ka se, nka lahara kɛlen kɔ, lahara jɔlen kɔfɛ, i k'a fɔ tiɲɛ de koyi, lahara koyi, a kun fɔra an ye, an dara la sa dɛ. الآن Ala ko yala sisan i b'a sama kosɛbɛ. الآن الآن, sisan. الآن Yala sisan de aw bɛ dara? وقد كنتم به تستعجلون. K'a sɔrɔ kun bɛ kɔrɔtɔ ɲini k'a la dɛ. Aw de tun b'a fɔ ko diɲɛ ka wuli, an k'an yɛrɛ sɔrɔ, diɲɛ ka wuli, an k'an yɛrɛ sɔrɔ. A mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ a se dalen tɛ diɲɛ wuli la. Kuma nan k'i fɔ dɔ ko diɲɛ ka wuli, an k'an yɛrɛ sɔrɔ. Diɲɛ kɔni bɛ wuli, nka i t'i yɛrɛ sɔrɔ dɛ. A bɛ min da la, i t'i yɛrɛ sɔrɔ fiyewu. O la, lahara mana jɔ tuma min na sisan, u bɛ sɔrɔ ka dara. Ala ko yala sisan de y'aw da kuma yala k'a to diɲɛ na tun bɛ kɔrɔtɔ k'a ka wuli, a ka wuli wa, a filɛ ka wuli nin ye dɛ. ثم إذا ثم قيل للذين ظلموا O kɔfɛ, fɔli bɛ kɛ mɔgɔ ye mun ye tɔɲɔni kɛ: ذوقوا عذاب الخلد A ye duumɛ jangata nɛnɛ. هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون؟ A tɛ sara ni foyi ye f'a tun bɛ juguman min kɛ dɛ. ويستنبئونك Ciden, o b'i kibaruya ɲini. أحق هو؟ Yala lahara ko in yɛrɛ, o tiɲɛ yɛrɛ don wa? Dɔw bɛ to ka dɛn han kafiriw la, musirikiw la, u bɛ ciden ɲininka kɛrɛfɛ: est ce que lahara ko in yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ don wa? قل Mamadu k'a fɔ: إي وربي Ee وربي, tiɲɛ don dɛ, n ka la ni ma ye, tiɲɛ don. إنه لحق Wallahi, lahara ko in tiɲɛ don dɛ. وما أنتم بمعجزين. Wa a tɛ kɛɲɛ baw ye fana dɛ, k'a fɔ a bɛ taa k'Ala dan wa? Ayi, o kuma tɛ. N'a bɛ dara, a ye dara dɛ. N'a tɛ dara yɛrɛ, a ka dara. Maa tɛ Ala dan dɛ. ولو أن لكل نفس ظلمت ما N'a sɔrɔ ni fɛn fɛn n'o bɛ ni kelen ɲɛ, ni min ye tɔɲɔni kɛ, ni min ye filankafoya kɛ, ni min ye kafiriya kɛ, ni fɛn o fɛn في الأرض n'o bɛ dugukolo la, n'i y'a bɛɛ di ni kelen ma, لافتدت به. A n'a yɛrɛ kuma bɔ n'a ye dɛ. Wallahi, wallahi, a b'a yɛrɛ kuma bɔ n'a ye. Dugukolo fɛn bɛɛ, n'i y'a di kafiri kelen ma sini, a b'a fɔ ko Ala k'o minɛ, a k'ale bila. Musiriki kelen, dugukolo kana fɛn bɛɛ k'a bɛɛ kɛ maa kelen ta ye k'a d'a ma, a b'a bɛɛ di Ala ma k'Ala k'o minɛ, a ka ale to yen, a kana don tasuma na. Tasuma man ɲi dɛ. Ala b'a fɔ o ma ɲini fɛ. O dugukolo fan fɛn bɛɛ sɔrɔ maa bolo wa? Wa hali n'a sɔrɔ i bolo, i b'a di, a tɛmɛna. I m'a ye, miliyari tigi n'a banana, nafolo kasara ma dabɔ. Miliyari tigi n'a banana, n'o ko a ka bana in k'a bɛ furakɛ Faransi, a b'i sen fa ka taa. Aa, ko yan dɔgɔtɔrɔ so kɔni a su kelen ye 100,000 de ye dɛ. Ee, o t'a tiɲɛ, kɛnɛya ka sɔrɔ dɔrɔn. Su kelen 100,000, miliyari. N'aw ko a bɛ a ko munumunu dɔrɔn ko nin ye nafolo tiɲɛ ye, a b'a fɔ ko ale ka furakɛli de man d'aw ye, sabu a b'a fɛ ale ka sa, a k'a ka wari in ta. N ta de ye n ta ye koyi. Aa, hali n'a su kelen kɛra miliyɔn ye, an ka taa dɔrɔn. Ɛ bɔn, o ka gɛlɛn dɛ, an tɛ fan wɛrɛ lajɛ. Ha, a fɔra ko Marɔku de ka nɔgɔ dɛ, an t'a lajɛ Marɔku la. Nka an ka taa, a fɔra ko a bɛ furakɛ Faransi de, an ka taa, hali n'a kɛra miliyɔn ye. Aw ka mun b'o la? Ne de ta ye n ka wari ye. A bɛ taa o nafolotigi kana bana dɛ. N'a banana dɔrɔn, nafolo kasara dabɔra. N'a fɔra ko su kelen miliyɔn, a b'a sara, a bɛ kɛnɛya ɲini n'a ye. O ye bana de. Lahara tasuma n'a jirala kafiri la k'i don yɔrɔ ye yan de, wa n'i donna fana, i tɛ bɔ. Ala ko dugukolo fa nafolo, a bɛ sɔn k'o di Ala ma, ko Ala k'ale porokoto, a kana taa tasuma na. Ala b'a fɔ, ma f'i ye o, kabini bɛ diɲɛ na a fɔr'i ye, n bato n kelen, n b'i don alijana na, n b'i kisi tasuma ma. I ko i tɛ ko fɔ Ala ni dɔ wɛrɛ, o de ye tasuma ko in s'i ma. O mɔgɔ mɔgɔ n'i sara tawhidi kan, e sen tɛ tasuma ko la. N'i sara Ala kelenmantiya kan, a banna, e porokoto ka sa Ala kelen batu kan, Ala ka tila k'i jeni. Ala ko ale t'o kɛ. Ɔ, e ban'o ma ko fo filankafoya, fo Ala ni dɔ wɛrɛ, fo Ala ni kariw. E sara o ka min kɛ, e ko ko dugukolo fa. Ɛ, dugukolo fa b'e bolo de wa? Ala ko hali n'a b'i bolo, i b'a di k'i ka porokoto, nka a tɛ minɛ dɛ. وأسروا الندامة. U bɛ nimisa de gundo dɛ. لما رأوا العذاب. Na n'u ye jangata ye, nimisa gansan sa, nimisa banbali. Han, ɛ, n'an tun ye nin dɔn, ɛ, ne tun y'a dɔn. A fɔr'i ye o, a bɛ dogo la de. Han, Ala kelen batu, i ka tugu ciden kelen nɔfɛ batu la, i bɛ kisi tasuma ma, i bɛ don alijana na. Ko gɛlɛn don. Han, a bɛ tile ka fɔ dɛ, a bɛ don tulo fan kelen fɛ, a bɛ taa bɔ fan kelen fɛ, tɛ don dusukun na fiyewu. Lahara don, n'i jɔra tasuma da la sa, Maliki ye ɲininka yan ko ma fɔ aw ye wa k'a to diɲɛ na? A fɔra, a kuma banna. Wa Ala ko nimisa n b'o de gundo ta bɛ kɛ nimisa gansan de. وقضي بينهم بالقسط. Wa kiiri bɛ tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni tilemantiya de ye dɛ. I ye min kɛ, i bi sara n'o de ye dɛ. وهم لا يظلمون. Jɔn kɔni tɛ tɔɲɛ o don na dɛ. ألا Naamu, tiɲɛ. إن لله ما في السماوات والأرض. Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ye. Fɛn fɛn bɛ kabakolo la, fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ ye Ala ka danfɛn de ye, a bɛɛ ye Ala ka marafɛn de ye, a bɛɛ ye Ala ka jɔn de ye dɛ. ألا إن وعد الله حق. Tiɲɛ yɛrɛ la, Ala ka layidu ye tiɲɛ de ye dɛ. ولكن Ala ye min fɔ k'o bɛ kɛ, a bɛ kɛ dɛ. ولكن أكثرهم لا Nka يعلمون. mɔgɔ sɔn caman, o t'o dɔn. هو يحيي Ale Ala in de bɛ ɲɛnamaya kɛ, ale bɛ ويميت saya kɛ, وإليه a bɛɛ ترجعون. lajɛlen bɛ segin ka taa ale Ala in de ma dɛ. يا أيها الناس A mɔgɔ bɛ wele, قد جاءتكم موعظة wajuli kan nana aw ma من ka bɔ ربكم mari yɔrɔ dɛ, وشفاء ani fura لما في fɛn ye min الصدور. bɛ disiw ye dɛ. Kuranna bɛ disi furakɛ dɛ. Han, i b'a ye moriganaw bɛ taa nin de ta ka nin ka nin k'u ka dalilu ye ko Ala yɛrɛ ko ko kuranna bɛ furakɛli kɛ. Ɛ, Ala ko kuranna bɛ furakɛli kɛ, tiɲɛ dɔ kɛ, nka k'a bɛ mun furakɛ? A m'o fɔ ka d'a kan wa? Han, a ko لما في الصدور, o t'o fɔ dɛ. An bɛ nin de fɔ kunfinw ye. Ee, k'a bɛ fɔ ko kuranna, ko kuranna, ko ɛ kuranna, ɛ kuranna, Ala yɛrɛ y'a fɔ ka ban, a ma kuma fɔ k'a tɔ to. Kuranɛ bɛ furakɛli kɛ, Ala ko, Ala y'o fɔ, kuranɛ yɛrɛ kɔlɔjɛ dɔ, nka k'a bɛ mun furakɛ? لما في الصدور, min bɛ disi la. Kuranɛ nana ka dusukun de furakɛ ka bɔ kafiriya ma, ka bɔ musirikiya ma, ka bɔ munafikiya ma, ka dusukun ko ka filankafoya bɔ a ra, ka kafiriya bɔ a ra, ka munafikiya bɔ a ra. Ala kelen o de ka to dusukun na. I jigi ka sɛmɛ o la, i k'i jigi dɔ la, i ka dafale. I ka weleli, i ka kantigɛli, i ka jigi dɔn, i ka tanga ɲini, i ka fɛn fɛn, Ala kelen de ka y'i dusukun na. Kuranɛ nana ka dusukun de furakɛ ka ninnu bɔ a ra k'a to Ala kelen ma. A ko lima fi sudur. Ɛ nka o kɔrɔ de k'e k'a sɛbɛn k'a ko k'a di mɔgɔ ma ko a dabaji min, han, o bɛ se ka kɛ o dalilu ye tuguni? Ɛ, maa min yɛrɛ ye dabaji min ka t'i kɔnɔ, o bɛ dusukun jɛya de wa o b'a nɔgɔ de? Han, dabaji, daba donna ninnu, u bɛ mun bɛ daba bɔ yarɔ sisan? Fɔlɔ de a bɛ fɔ ko daba don, nka sisan taw b'a fɔ ko daba bɔ. Sisan daba bɔla, daba bɛ bɔ fɛn, daga yɛrɛ bɛ sigi fɛn bɛɛ kan. Daga mana jigin ka bɔ tasuma na, a sigiyɔrɔ bɛ furan de wa tara bɛ kɔ de, nka a bɛ jigin ka sigi bɔgɔ de la. Han, a tɛ sigi yɔrɔ nɔgɔlenw de la. Ɔ, n ko dabaɲininaw bɛ to o de kɔfɛla tereke, u b'u tɛgɛ ko wa, u bɛ daga yɛrɛ kɔfɛla ko fɔlɔ wa, n b'o dabaji in de fara ɲɔgɔn kan. Daga dɔ sigila nɔgɔ la, dɔ sigila pɔsɔni yɛrɛ la, dɔ sigila fɛn wɛrɛ yɛrɛ la, e tɛ nin si kalama. E b'o ta ka taa sɛbɛnni kɛ n'o ye, k'o ko k'o dabaji kɛ butali la k'o kɛ mɔgɔw kɔnɔ. Han, ɛ, min ta bɛnna pɔsɔni ma, o bɛ sa dɛ. Pɔsɔni fitinin t'a la koyi. Han, min ta bɛnna pɔsɔni ma, o bɛ sa dɛ. E b'a a bɛ fɔ k'a ye nasiji de min ko a sara, o bɛ fɔ maa ye wa? Han, morigana ninnu b'a sugu bɛɛ kɛ. Kana siga, o bɛ mɔgɔ faga. Han, u bɛ mɔgɔ faga dɛ. I bɛna ni kibaruya gɛlɛn dɔ y'u bolo, u yɛrɛ b'a dɔn o tɛ se, u b'u kun don a kɔrɔ ka layidu d'i ma k'a bɛ ɲɛnabɔ, k'a bɛ furakɛ. Han, u bɛ nafoloba dɔ bila i kan, i mana o sara, i ka banabaatɔ o b'a faga. Bɛ fɛn kirikara dɔ d'i ma ten nɔ k'i ka taa o d'a ma. Han, bi t'o d'a ma, pɔsɔni de b'a la, ka banabaatɔ o b'a faga. O tɛ siran Ala ɲɛ, tɛ siran Ala ɲɛ dɛ. Mori gana bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma, u ka wari sɔrɔ dɔrɔn, u ka nafolo sɔrɔ. Bon, Ala ko ko kuranna fura don, fɛn ye min bɛ disi kɔnɔ. Mun bɛ disi kɔnɔ? Sɔnkun tɛ. Kuranna nana k'o de furakɛ ka fɛn bɛɛ bɔ a la. Ala kelen o de ka to dusukun na. Nka a kɔrɔ tɛ ko ka dabaji ko k'o don mɔgɔw kɔnɔ. N'o dɔn, ciden fɔlɔ de b'o dɔn. Ciden de bɛ kuranna kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. N'a sɔrɔ kuranna bɛ mɔgɔ furakɛ o furakɛ cogo in de la, ciden yɛrɛ fɔlɔ tun tɛ fɔlɔ k'o kɛ. Banabaatɔ tun tɛ ciden tile la wa? Han, ɔ, a y'a sɛbɛnnen ye yɔrɔ la ko ciden delila ka kuranna ko k'a dɔn jɔn de kɔnɔ fɔlɔ? O bɛ nin dabaji in de kɛ mɔgɔw kɔnɔ dɛ. Han, i b'a dɔw ye, kalandenw bɛ walan ko daga min kɔnɔ dɛ, o ji nɔgɔ in dɛ, fo ntumu bɛ k'a kɔnɔ, a bɛ toli fo ntumu bɛ k'a kɔnɔ. Dɔw bɛ taa o de soli k'o min. N'u b'a fɔ a bɛ mɔgɔ hakili ja dɛ. Han, a b'i hakili goya dɛ, t'a ja dɛ. Adamadenw ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye, nka mɔgɔ yɛrɛ tɛ tiɲɛ fɛ dɛ. Han. Wa hudan. Ala k'o kana dɔn. Wa rahmatun. Ani hinɛ muminu ye dɛ. Mɔgɔ min dara Ala la, kuranna b'i bilasira, kuranna b'i dusukun furakɛ fana dɛ. Ala k'an dusukun furakɛ ni kuranna ye. قل بفضل الله وبرحمته. O de k'a fɔ Ala ka fasamantiya ani Ala ka hinɛ. فبذلك U ka فليفرحوا. sewa n'o ye dɛ. Ala ka fasamantiya, kuranna in, han, kana in, a labanw ka sewa n'o ye dɛ. Nin kuranna min filɛ an bolo nin, han, dɔnni nafama ciden cira n'o de ye, o de ye sewa fɛn ye. Han, fɛn fɛn n'a diyara i ye, i b'a minɛ sɔbɛ la wa. Ni kuranna ka di i ye, i bɛ kuranna ko minɛ sɔbɛ la dɛ, k'a kalan, k'a kɔrɔ dɔn, ka baara kɛ n'a ye wa. Ala k'o ka sewa n'Ala ka fasamantɛ ye, a n'a ka hinɛ. هو خير مما يجمعون. O de ka fisa ka tɛmɛ fɛn fɛn kan n'o b'o fara ɲɔgɔn kan diɲɛ fɛn na. Fɛn o fɛn n'i b'a fara ɲɔgɔn kan diɲɛ nafolo la, kuranɛ in ka fisa ye, dɔnni ka fisa ye, dɔnni nafama. Han. Ciden ka taabolo k'o dɔn, o ka fisa ni diɲɛ fɛn ye dɛ. Mana diɲɛ fɛn fɛn sɔrɔ, a bɛ ban, nka kuranɛ tɛ ban dɛ. قل Mɛ o de k'a fɔ. أرأيتم A ye n kibaruya. ما أنزل الله لكم من رزق Ala ye fɛn min jigin aw ye kabini garijɛgɛ la. وجعلتم منه حراما وحلالا. Aw ye haramu k'a la, aw ye halala yɛrɛ k'a la. Ala ye awa garijɛgɛ min kɛ jigin aw ye, a ye dɔw kɛ haramu ye, a ye dɔw kɛ halala ye fana. قل O ne k'a fɔ. الله أذن لكم Yala Ala de diɲɛna aw ye k'a k'o kɛ wa? أم على الله A تفترون؟ bɛ nkalon de tigɛ k'a da Ala la. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب Foyi tɛ mɔgɔ ka jigi ye, maa min bɛ nkalon tigɛ k'a da Ala la. يوم Lahara القيامة don na. إن Wala mun الله de y'u ka jigi ye sa dɛ, lahara don na ka nkalon da Ala la? E jigi bɛna kɛ mun ye lahara don na sa? Ɲininkali don. Ha, ciden ko sa salama, ni maa min ye nkalon da ale la k'i tugu, k'i k'i sigiyɔrɔ labɛn tasuma na. Ɔ, ni maa min ye nkalon da Ala yɛrɛ la don, o bɛ nɔgɔya. Ala ko yala e ka jigila bɛna kɛ mun ye sa? Kiiri dun bɛ Ala de bolo sini. E ye nkalon da Ala yɛrɛ la, ɛ, o kiiri na diya, o bɛ diya e la cogo di? Han, e ka kiiri bɛ juge min bolo, n'o kan ka e ka kiiri tigɛ, ɛ, n'i ye nkalon da o yɛrɛ la, kiiri bɛ nɔgɔya? Ah, Ala ni mɔgɔ tɛ misali la. E ka diɲɛ ta ninnu yɛlɛ dɛ. E ka kiiri donna juge min bolo, ɔ, tribunal dɔ na, e nana i can k'i jɔ, ɔ, kɛ e ye 100 000 min minɛ ne na don, e ma 100 000 minɛ ne na surafɔ surafɛn na wa? O bɛ se ka perdre wa? Ii, ne 100 000, i ka preuve bɛ min? A ma preuve di yan dɛ. A dɔ la, ne dun y'a f'i ye ko yala sɛbɛnko t'a la. I ko sɛbɛnko t'a la, i y'a minɛ ka bila i kun. A kɛra jɔn ɲɛna? E sɔnna ma a ka dɔn dɛ. Ne ni taama ɲa na, ne m'a fɔ o ka to kɛnɛma wa? Ne yɛrɛ tɛgɛ de y'a dɔn i bolo 100 000. N'i b'an ka tiɲɛ d'a ma, an ka tiɲɛ d'a ma. N'i t'an ka tiɲɛ d'a ma, i b'an ka 100 000 di. Aa, o yɔrɔ bɛɛ, awa, juge b'a déclaré ko kiiri wɛrɛ bɛ ale ni e cɛ, ko sabu i ye nkalon d'a la. E ka kiiri bɛ nɔgɔya tugun? Tɛ nɔgɔya. Hali ni kiiri b'a ye miliyɔn minɛ i na dibi la, o tɛ fɔ dɛ. Han, kuma tɛ ni a ma e yɛrɛ ma fɛn d'a ma, e taara nkalon de d'a la. E yɛrɛ m'a fɔ ko ne ka nin di, ko kiiri bɛ kɛ tan wa? E dun taara ka kiiri yɛlɛma tugun. Aa, e y'i ka ko gɛlɛya sago de. O y'a diɲɛlama ye. Ɔ, lahara don, ni maa min ye nkalon da Ala la, Ala ko o tigi ka jigi bɛ kɛ mun ye sa? O na fɔrɔgɔtɔ, o kuma tɛ, i bɛ minɛ dɛ. إن الله Ala لذو فضل على الناس parce que tigi dɔw mɔgɔw ma dɛ. ولكن أكثرهم لا Mɔgɔ يشكرون. caman o tɛ barika da Ala ye. وما تكون في شأن E ti kɛ fosi fɛn fosi den kelen na, koɲɛ kelen si la. وما تتلو منه من قرآن I tɛ foyi kalan kabini kalanfɛn na. Wala. I tɛ foyi kalan kuranɛ in na kabini kalanfɛn na. ولا تعملون من عمل Aw yɛrɛ tɛ baara kɛ baara la. إلا كنا عليكم شهودا Fo anw Ala ka kɛ seere ye aw ma dɛ. إذ تفيضون فيه. Minnu n'a bɛ bɔn o baara in na, baara baara n'a b'a kɛ, kalan o kalan n'a b'a kɛ, fɛn o fɛn n'a b'a kɛ, anw Ala bɛ bɔ a bɛɛ kalama dɛ. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة Mɛnɛmɛnɛ ni ɲɔgɔnna tɛ dɔgɔ i mari ma. في الأرض Mɛnɛmɛnɛ girinya hakɛ, a tɛ dogo Ala ma dugukolo la. ولا في A tɛ السماء dogo Ala la sanfɛ. ولا أصغر من ذلك Wala min yɛrɛ ka dɔgɔ mɛnɛmɛnɛni ye. ولا أكبر Wala min yɛrɛ ka bon mɛnɛmɛnɛni ye. إلا في كتاب Ko مبين. nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sɛbɛn fɛn kɔnɔ n'a bangenen don dɛ. ألا Amu tiɲɛ. إن أولياء I الله k'a dɔn Ala bisibaw. لا خوف عليهم Siran t'olu ma. ولا هم O يحزنون. kɛ k'u bɛ fujunu dɛ. Ala ka bisibaw. N b'a fɔ mun ma ko waliju. Ko Ala ka waliju lahara dɔn na, siran t'u ma, o tɛ dusukun kamukamu ye. Ala ka bisibaw. Ala ka waliju. Lahara dɔn kɔni na, o tɛ siran ɲɛ, o tɛ dusukun kamukamu ye. Nka ma kuma in tɔ ten dɛ, a y'a faranfasiya. Ala ka bisibaw ye jɔn ye? الذين آمنوا Maa minnu limaniyara. وكانوا N'o kun يتقون. kɛra n'o bɛ siran Ala ɲɛ. Han, k'Ala ka waliju y'o de. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i limaniyara ni Ala ye ka siran Ala ɲɛ, i kɛra Ala ka waliju ye. Nka farafinna t'o kan dɛ. An ka tilebi jamana in na. K'a fɔ waliju ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ siran Ala ɲɛ, o bɛ waliju. Mɔgɔ mɔgɔ dara Ala la n'i bɛ siran Ala ɲɛ, Ala k'o bɛɛ y'ale ka waliju ye. Tiɲɛ kɔni don, mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ye walijuya la. Ni min siranna Ala ye ka tɛmɛ i kan, o ka walijuya bɛ girinya ka tɛmɛ i kan. N'o tɛ, mɔgɔ mɔgɔ dara Ala ko la, i bɛ siran Ala ɲɛ, Ala k'i ka min kɛ i b'o kɛ, a y'i bali min na i b'o to yen, o bɛɛ ye Ala ka waliju ye. Nka an ka tilebi jamana in na, walijuya bɛ a sɔrɔ sira ka ca dɛ. Dɔw ta bɛ sɔrɔ ni sogo ye, dɔw ta bɛ sɔrɔ ni maaɲumandenya ye. Han, ko maaɲumanden tɛ tiɲɛ, a fa kun ka ɲi, wala fa kun ye waliju ye, a fana kɛra waliju ye. Dɔw ta bɛ sɔrɔ ni wolodonko ye, wolodati, o bɛ kɛ waliju ye. Dɔw ta yɛrɛ bɛ sɔrɔ ni cɛɲa ye, ni cɛ ɲɛna kojugu, ɔ i kɛra waliju ye. Ɛ, farafinna bɛna kunu kuma jumɛn? An bɛna kuma jumɛn? Han, ni nin kelen kɛra waliju ye, an bɛɛ bɛ tugu o kɔ k'an ka diɲɛlatigɛ bɛɛ girin o nɔfɛ, k'o b'an ka lahara ko ɲɛnabɔ. N bɛ bala k'a mɛn ko waliju dɔ, waliju kura bɔra yen fila fɛ, girin bɛ kɛ o fana kɔ. Ni nin sanga bɛ bin, o b'a sɔrɔ dɔw fana bɔra yan fɛ. Olu tɛ Ala ka waliju ye dɛ. Ala ko ale ka waliju, mɔgɔ o mɔgɔ limaniyara n'i bɛ siran Ala ye, o bɛɛ ye Ala ka waliju ye. Ɔhɔ, waliju ye fila de. Diɲɛ yɛrɛ bɛɛ tilalen don ka kɛ gurupu fila ye: Ala ka waliju wala sɛtanɛ ka waliju. Bon, ne kɔni ye Ala ka waliju ye, e bɛ tugu o kɔ k'o barika ɲini, k'o hɔrɔma ɲini. Ɔ, e yɛrɛ ye jɔn ta ye sa? Diɲɛ dun bɛɛ ye waliju de ye. Diɲɛ bɛɛ, i ka kɛ sɛtanɛ ka waliju ye wala i ka kɛ Ala ka waliju ye. Bon, n'i kɔni ye Ala ka waliju ye, e bɛ tugu o kɔ walasa e ka kisi. Ɔ, e yɛrɛ ye jɔn ka waliju ye? N'i ye sɛtanɛ ka waliju ye, i tɛ kisi lahara don na, fura si t'a la, i bɛ taa tasuma na. Ɔ, n'i ye Ala ka waliju ye, aha, a ma ban, o de tɛ ɲini. O Ala y'a ta fɔ ka fara fɔ dɛ. Ni maa min b'a fɛ ka kɛ Ala ka waliju ye, limaniya ni Ala ye siran ɲɛ, a banna, o de ye Ala ka walijuya, a bɛ sɔrɔ n'o de ye. Nka n'i ma da lahara ko la, i tɛ se ka kɛ Ala ka waliju ye. N'i tɛ siran Ala ɲɛ, i tɛ se ka kɛ Ala ka waliju ye, o ye sɛtanɛ ka waliju de. Ɛ, ni maa min sunkalo tile 30 wala tile 29, e ka taa i daga tɛ jigin, a tɛ jigin su fɛ, a tɛ jigin tile fɛ, e siranna Ala ɲɛ wa? Han, sun silamɛya jɔsen dɔ. Hiji taga mana fɔ e ye, e ko e sen t'o la, e tɛ sɔn hiji ma, silamɛya jɔsen don dɔ, e ka walijuya b'o la? Han, aa, n'i kɛra waliju min kɔni ye, Ala ta kɔni tɛ, Ala ta tɛ dɛ. Juma sali, o ye Ala ka farida de ye, e sen t'o la, tɛ juma sali, farida dɔ, n'i banna ma, a b'i ka silamɛya tiɲɛ, e tɛ juma sali, e ye Ala ka waliju ye? E siranna Ala ɲɛ? Farida sali duuru ka taa di misiri ma, baligu cɛ, baligu, a wajibira a bɛɛ kan. Misiri sali ɲɛ diyagoya de a bɛɛ kan, e tɛ taa misiri la, e b'i ka so kɔnɔ, e tɛ taa misiri la, e jɔn ka waliju ye? E siranna Ala ye? I tulo bɛ misiri wele kan na i ka so, e tɛ bɔ ka taa misiri la k'e ye waliju ye? I ye jɔn ka waliju ye? Ala ta t'i ye dɛ. Tiɲɛ dɔ, i ye waliju kɔni ye, siga si t'o la, nka Ala ka waliju t'i ye, Ala ka waliju t'i ye dɛ. Aa, ora Ala ko ale ka waliju mun limaniyara n'u bɛ siran Ala ɲɛ. N'i bɛ siran Ala ɲɛ, i b'Ala ka hakɛ di dɛ. Ala ye fɛn minnu wajibi kan, i b'olu kɛ. Taa misiri la, taa juma na, sunkalo sun, taa hiju la n'a se kɛra ye, jaga bɔ. Nka e ka sigi ko e Ala ka waliju ye, k'i sen bɔ Ala ko in bɛɛ la. A dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, maa tɛ hali olu salitɔ ye. Ni sali waati sera, aw mun nana, aw kɔni bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka sali. Ale bɛ wuli ka don a ka sɔnin kɔnɔ, a bɛ taa mun na? Jɔn de b'a dɔn? Nin ye kabako ye dɛ. Wa farafinna nin de kolokololen b'an fɛ farafinna, nin waliju ko in. I bɛ waliju dɔw sɔrɔ farafinna yan nɔ, olu y'u ka walijuya sɔrɔ foro de la, k'u to cikɛ la foro la, walijuya nana jigin u kan foro la. Nin bɛɛ b'an fɛ farafinna. Dɔw ta ye sogo ye, dɔw y'u to foro de la ka walijuya sɔrɔ. Ala ka hakili ɲuman d'an n'aw ma. Walijuya tɛ o ye, o fɛn tɛ ko a bɛ n'i ma k'a fɔ a bɛ n'i ma su fɛ, wala a bɛ n'i ma tile fɛ, han, wala mɔgɔ b'a d'i ma, han, wala i bɛ wolo n'a ye. Sira Ala ɲɛ, limaniya, i ka sira Ala ɲɛ, banna, i kɛra Ala ka waliju ye. Ɔ, n'i ma sira Ala ɲɛ, i kɛra sɛtanɛ ka waliju ye. K'a fɔ i bɛ taama ji kan dɛ, i bɛ pan sanfɛ dɛ, juma juma i bɛ taa juma sali alikaba la dɛ, ko waliju de ye. Jɔn de ko a n'i ye ɲɔgɔn ye alikaba la? Han, an fɛ farafinna nɔ yan nɔ, waliju dɔw bɛ yen, u b'u to kutuba kalan na aw fɛ yan nɔ, han, ni ka taa Maka. Han, nin ye kabako ye dɛ. A dɔ delila k'i to kutuba la ka sin k'i da de waati janba wala ka tɛmɛ ni kutuba ye. An tilalen, a ko karamɔgɔ, bi ta in don, nin ye mɔdɛli kura y'a la dɛ. Ko a ka kalanden dɔ tun bɛna to kɔgɔji la ba kɔnɔ, ko a kun taara o de kisi. Allahu akbar. Ha, a dɔw bɛ taa juma sali Makan juma juma. N ka farafinna waliju ninnu kɔni, nin ye kabako ye dɛ. Wa nin dun bɛ don mɔgɔ hakili la fana koyi. Nin bɛ don mɔgɔ caman de hakili la an fɛ farafinna, k'a sɔrɔ nkalonfin a tɛ hali nkalon bɔ, ka jugu nkalon yɛrɛ ye. U bɛ mɔgɔ minɛ komi bagan, mɔgɔ baganlama de b'u bolo. N'u ye fɛn fɛn f'u ye, i bɛ sɔn. Ɛ, ko n'a dɔw yɛrɛ bɛ salamu d'u ma, u bɛ numan de, u bɛ numan bolo de d'i ma, u tɛgɛ kelen tɛ d'i ma dɛ. Kelen bɛ di maa min ma, o mɔgɔ wolomanen don, numan u b'o de d'i ma. I baganlama don mɔgɔ u bolo. Ciden sallallahu alaihi wasallam min ka fisa danfɛn bɛɛ, u b'a a tɛgɛ kelen di mɔgɔw ma. Han, e min tɔgɔ ma fɔ, i jamu ma fɔ, i ka bɔyɔrɔ ma fɔ, han, e b'i numan de don mɔgɔw bolo ko u ka valeur ma se e kinin ka d'u ma, u b'u numan de d'i ma. Ala k'an sutura. Wa Ala ka waliju ye nin ye. Ni maa min tɛ tan, e tɛ Ala ka waliju ye, sɛtanɛ ka waliju de ye. Wa ni fana tugura a kɔ, i kɛra sɛtanɛ mɔgɔ ye. Sɛtanɛ ka waliju, n'i tugura o kɔ kɔni, i kɛra sɛtanɛ ka tuguba ye. Hali n'a bɛ taama ji kan, istidraju don, ko Ala ye bonya k'a ye, bonya tɛ dɛ, sɛtanɛ ka nɛgɛli don. K'a bɛ tasuma dun, hali n'a bɛ tasuma dun, Ala mɔgɔ tɛ dɛ, sɛtanɛ ka mɔgɔ don. Jiramori t'o dun de. Han han, Ala k'an bɛ sababa ma. Naam. Lahumul bushra fil hayati dunya. Ala ka waliju kɔni sababu ye kabini diɲɛ ɲɛnamaya in na dɛ. Wa fil akhirati. Lahara. Mɔgɔ mɔgɔ kɛra alama ye kabini diɲɛ na, i sewalen don, i dusukun mafalen don, han, i hakili sigilen don. Wa lahara fana yɛrɛ, i hakili sigilen don dɛ. La tabdila li kalimatillah. Falen tɛ Ala ka dakurunya ye dɛ. Zalika huwa al-fawzul azim. O de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye, niyɔrɔ sɔrɔ min n'o ka bon dɛ, Ala k'a d'an ma. Wala yahzunka qawluhum. Ala ko mɔgɔw ka kuma kan'i dusukun kamu. Innal izzata lillahi jami'a. Bonya bɛ Ala de ye, bonya bɛɛ lajɛlen. N'i bɛ bonya ɲini, a ɲini Ala fɛ. N'Ala y'i bonya, i bonyana. Wa n'Ala y'i dɔgɔya, i dɔgɔyara dɛ. هو السميع العليم. Ala de ye mɛnni masa ye, ale de ye dɔnni masa ye. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض. Naamu, tiɲɛ, fɛn fɛn bɛ kabakolo la, fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ bɛ Ala de ye. Ala ka danfɛnw dɔ, a ka marafɛnw dɔ, a ka jɔnw dɔ dɛ. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء. Mɔgɔw tɛ tugu maa minnu bɛ fɛn wɛrɛ wele min ye Ala tana ye jɛɲɔgɔn na. إن يتبعون O tɛ tugu foyi kɔ إلا الظن. Ko y'a jigi dɛ, k'u bɛ maa minnu wele dalu, u bɛ tugu kɔ ni dalu de. N y'a jigi, han, n y'a jigi kɔni, karisa a bɛ sɔrɔ Ala maa ye. N y'a jigi, karisa kɔni o bɛ sɔrɔ Ala ka waliju ye. N b'u wele ka da nin de kan dɛ, n b'u jigi da ka da nin de kan dɛ. Ala k'o o t'a kɛ ni dalu ye dɛ, dalu kelen t'u bolo. Ɛ, nin ka walijuya a dalu bɛ min? Ko n y'a jigi dɔrɔn, n b'o de nɔfɛ, n'o tɛ danganiya tɛ dɛ. وإن هم إلا يخرصون. Mɔgɔ yɛrɛw tɛ f'u bɛ nkalon de tigɛ dɛ, u bɛ nkalon de tigɛ, nkalon fin, u b'o de tigɛ, n'o tɛ tiɲɛ t'a rɔ dɛ. Ala mɔgɔ kɔni bɛ Ala Ala baara de kɛ. Ɛ, nka e ye Ala maa ye, e tɛ ye Ala ko baara la, i tɛ taa jama sali la, i tɛ taa janaza ko la, han, i tɛ ye Ala ko foyi kɛnɛ kan, e bɛ se ka kɛ Ala maa ye cogo di? E tɛ Ala maa ye dɛ. هو الذي Ale de ye masa ye جعل لكم الليل n'a ye su k'aw ye لتسكنوا فيه ko sanɛ sigani o la, ka والنهار basigi o kɔnɔ, ka tile kɛ fana مبصرا yelen ye. إن في ذلك لآيات O bɛ ko caman b'o la لقوم ye mun يسمعون. bɛ mɛnni kɛ. قالوا اتخذ الله ولدا. Kafiru ni filankafow ko ko Ala ye den minɛ. سبحانه. Sɛnɛ bɛ Ala ye, Ala ka sani den sɔrɔ ma. هو الغني. Ala de ye bana ye. له ما في السماوات وما في Fɛn bɛɛ الأرض. lajɛlen b'ale ye, fɛn fɛn bɛ kabakolo la, fɛn fɛn bɛ dugukolo la. Waati bɛɛ a bɛ segin kuma in na n kosɔn. I k'a dɔn k'a fɔ Ala jɛɲɔgɔn t'a la. A bɛ Ala ka danfɛn de, a bɛ Ala ka jɔn de, a bɛ Ala ka marafɛn de dɛ. Ala jɛɲɔgɔn t'a la dɛ, Ala den t'a la dɛ. إن عندكم من سلطان بهذا. N'a sɔrɔ ni dalu b'a bolo ni nin ye k'a fɔ den bɛ Ala fɛ, a denya ni jɔnya kɔni tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Wa dugukolo danfɛn bɛɛ, a bɛ Ala ka danfɛn de, a bɛ Ala ka jɔn ye dɛ. Ne sɔrɔ dalu b'a bolo n'o ye, أتقولون a kana على n'a ye. أتقولون على الله ما Yala bɛ fɛn dɔ fɔ k'a da la wa لا n'o تعلمون. tɛ min dɔn. قل N'o de k'a fɔ إن الذين يفترون على الله الكذب maa minnu bɛ nkalon tigɛ k'a da la لا o tɛ يفلحون. kisi dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nkalon da Ala la, i tɛ kisi. Ah, dɔnnibaa jugu, han, foyi tɛ fanga di ninnu ma dɔnnibaa jugu kɔ. Nin nkalonba minnu bɛ ka tigɛ, han, an ka tilebi jamana ninnu na, mɔgɔ si tɛ k'a senkɔrɔma dɔn dɔn fo dɔnnibaa jugu. O tɛ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye dɛ. Han, mɔgɔ bɛ k'u lamɛn k'u tɛ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ ye. Han, o bi ka walijuya birifini biri fɛn fɛn la, han, a sɛgɛsɛgɛ dɛ. N'a min bɛ Ala ko la, ɔhɔ, o ye Ala ka waliju ye. Nka n'a fɛn fɛn tɛ Ala ko la, han, i sen bɔ a la dɛ, sɛtanɛ ka waliju don. Dɔnnibaa jugu de bɛ k'a ko kɔlɔkɔlɔ. Mɔgɔ dalen bɛ kalanbaaw la, o tɛ ka tiɲɛ fɔ. Ɛ, n'i ma tiɲɛ fɔ, n'i ma fɔ yan nɔ, i bɛ taa fɔ min? I bɛna taa fɔ lahara dɛ. Han, mɔgɔ taalen kɔ tasuma na, i bɛna taa f'u ye aa ko tiɲɛ na, awa, anw tɛ, anw yɛrɛ tun ma a jigin nin ko in ye koyi. A ko taara k'anw bolo dan de. Nimisa tɛ, n bɛ taa lahara sigi bɛ kɛ nimisa la. Ala k'an kisi o ma. متاع في الدنيا. Ala k'o damata dɔ diɲɛ kɔnɔ. ثم إلينا مرجعهم. Kɔfɛ u sagiyɔrɔ bɛ ka na anw de ma. ثم نذيقهم العذاب Kɔfɛ an b'u الشديد lanɛnɛ jankata gɛlɛn de la dɛ. بما كانوا Ni يكفرون. fɛn sabu ye o tun bɛ fisiriŋaliya min kɛ dɛ. واتل عليهم نبأ نوح. E ka Nuhu ka kibaruya kalan i ka mantɔn kan. إذ قال لقومه Matasi na Nuhu ko a ka mɔgɔw ma يا قوم n ka mɔgɔw إن كان كبر عليكم مقامي n'a sɔrɔ ni ne ka jɔyɔrɔ in de bonyana aw ma, ne bɛ ka Ala kelen bato min fɔ aw ye, n'o de bonyana وتذكيري بآيات الله ne ka waajili, ne ka hakili jigi ni Ala ka ayaw ye, n'o de bonyana aw kan, فعلى الله ayiwa, توكلت. Ne kɔni ye n jigi sɛmɛ Ala la dɛ. Ah, ne bɛ ka min fɔ, ne bɛ k'aw ladi ni min ye, n bɛ ka tiɲɛ min fɔ aw ye, n'o de gɛlɛyara aw kan. Ha, n'a k'a tɛ fara n na, wa ne fana ye n jigi da Ala kan. فأجمعوا أمركم. A ye tigɛ n ka yan a ka kow la, a ye tigɛ a ka kow kan. A b'a fɛ ka fɛn fɛn kɛ, a ye tigɛ a kan. A وشركاءكم. n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ de ko. ثم لا يكن أمركم عليكم غمة. Kɔfɛ a ka koɲɛ kana kɛ ko gɛlɛn yɛrɛ aw ma. A b'a fɛ ka fɛn fɛn kɛ n na, a kana bonya aw ma dɛ. A ye tigɛ a kan, a k'a kɛ fana. ثم قضوا إلي. Kɔfɛ a ka kiiri kana n ma. ولا hali تنظروني. ma kɔnɔ se fɛn fɛn b'aw ye, ne kɔni bɛ n ka wajuli na, n b'a la ta in se ni se n'o ma bɛn aw ma, se se b'aw ye, a y'a kɛ. A kana hali sara n na, a kana n makɔnɔ. Ne bi yan n'a k'a bɛ fɛn fɛn kɛ, a y'a kɛ n na koyi, a y'a ɲɛ sira d'aw ma. Nuhu ye nin de fɔ a ka mɔgɔw ye. Ne ye n jigi sɛmɛ Ala la. فإن توليتم N'a y'a ko di, فما سألتكم من ne أجر. m'aw ɲininka ka sara la ci kan in laseli la dɛ. إن أجري Ne ka sara tɛ maa tɛ إلا ma. على الله. Ne ka sara bɛ Ala de ma dɛ. Ne bɛ taa ɲini Ala de fɛ. Ne m'a fɛ maa ka dɔrɔmɛ di yan dɛ. وأمرت Ne ɲamaruyara أن أكون من n ka المسلمين. kɛ silamɛ ye, yɛrɛkolonba ye Ala ye. فكذبوه. U ma sɔn a bolo, u y'a nakari. فنجيناه Halaki nana min kɛ, an ye Nuhan kisi ومن معه في ani mɔgɔ mɔgɔ tun الفلك bɛ fara a ka kurun kɔnɔ. وجعلناهم خلائف. An y'u kɛ fɔɲɛbaaw ye. وأغرقنا Ahan. وأغرقنا الذين كذبوا An ye بآياتنا. mɔgɔ bɛ tunu ji la, mɔgɔ mɔgɔ minnu tun ye nakarili kɛ n'an kayaw ye. فانظر E ka filɛli kɛ. كيف كان عاقبة المنذرين. Kungosimɔgɔw ka ko a laban kɛra mun ye? A kɛra halakili de dɛ. N'a fɔr'i ye, n'i m'a mɛn, i b'a ye dɛ. Wa u bɛɛ de halakila. Mun sɔnna tiɲɛ ma, a y'olu de kisi, wa dugukolo dira olu de ma dɛ. ثم بعثنا من بعده رسلا O kɔfɛ, a ye ciden caman ci Nuha kɔfɛ. إلى قومهم. Olu yɛrɛ cira ka t'u ka mɔgɔ ma. فجاءوهم O بالبينات. fana nan'u ma ni dalili bangenenw ye. فما كانوا ليؤمنوا O fana ma kɛ k'u bɛ limaniya dɛ. بما كذبوا Ni به fɛn ye maa من fɔlɔ min قبل. nakarili kɛ ni min ye ka ko ɲɛ dɛ. Kaza. Ɲɛ in han, ɲɛ in fara dama, a jama man ca dɛ. Han, ka diɲɛ diɲɛ ta ninnu kɔ ka Ala ta kelen ta, a ma nɔgɔn ni ma dɛ. Ɛɛ, mɔgɔ caman b'a fɔ ko tawhidi bɛ n bolo, tawhidi bɛ n bolo. Ɛɛ, jarabi ma sɔrɔ se o ma fɔlɔ. Han, n'a bilenna ka da i tɔgɔ la, bɛɛ b'a dɔn i ka tawhidi fili. O mɔgɔ de ka ca. Han, wa Ala dun bɛ min fɛ, o y'o de dɛ. Ala kelen ka y'i fɛ i bolo, i k'i jigi da a kelen kan, i k'i jigi sɛmɛ a kelen. A mana gɛlɛya cogo o cogo, Ala kelen kɔni, Ala ka sɔrɔ i bolo dɛ. Nka Ala ni dɔ wɛrɛ, e dusu yɛrɛ tɛ suma fo Ala ni dɔ wɛrɛ, e hakili tɛ sigi fo Ala ni dɔ wɛrɛ. Ɛɛ, i pɛrɛdilaw, i mako sara, i mako sara. كذلك نطبع على قلوب المعتدين. O la ko cogo de la n'an bɛ nɔrɔli kɛ, yaada t'u dusukun na, o dusukun nɔrɔlen na. Ala kelen bato, o tɛ don u dusukun na fiyewu. ثم بعثنا من بعدهم موسى O kɔfɛ, an ye Musa fana ci ninnu bɛɛ kɔfɛ وهارون ani Haruna. إلى فرعون An y'o ci ka taa Firawuna wa ma, Misira mala'i. faama ana ka jama yaadalenw. بآياتنا. Awɔ, o cira n'an ka kabako ye. فاستكبروا. Firawuna n'a ka mɔgɔw, u yɛrɛ bonyana. وكانوا قوما O مجرمين. kɛra mɔgɔw ye, o kɛra walejugukɛlaw ye. فلما جاءهم الحق N'o nana ni tiɲɛ nan'u ma من ka bɔ عندنا anw Ala yɔrɔ, o قالوا ko de إن هذا ko لسحر مبين. Musa ni Haruna nana ni min ye, ko nin ye dabali de, dabali min n'a bangenen nɔ. قال موسى Musa ko: أتقولون للحق Yala aw b'a fɔ tiɲɛ de ma wa لما min na ni جاءكم tiɲɛ nan'aw ma? أسحر Yala هذا؟ nin ye dabali de, nin ye kɔrɔti de. Ha, tiɲɛ bɛ fili de. Nin ni kɔrɔti baarakɛlaw ta ye kelen ye, a t'a lajɛ kosɛbɛ. ولا يفلح الساحرون. Kɔrɔtikɛlaw dun tɛ kisi dɛ, dabalijugukɛlaw u tɛ kisi. Hali fɔlɔ kafiru tigɛlen tun bɛ dabali la. Han, n'a fɔra ko dabalijugukɛla de ye nin, han, nin ye doma de, nin ye morigana de, fɔlɔ a banna, u tɛ jate yɛrɛ. Han, u b'olu jate tiɲɛnikɛlaw de. Fɔlɔ kafiru, n'u ko dabalikɛla dɔ ka ban, a b'a fɔ ee, ja mɔgɔ ɲɛnɛman tɛ o, i ka ko bɛ se ka bin. Han, an ka nin diɲɛ laban de la, ni dabalijugukɛlaw ka daraja kɔrɔtara, mɔgɔ bɛ girin nɔfɛ. Han, mɔgɔ bɛ girin nɔfɛ. Juguman bɛ se ka ban cogo di? Juguman bɛ se ka dabila cogo di? A kɛbaaw bɛ ka sanga sɔrɔ, han, u bɛ publicité arajo privéw yɛrɛ, n'i y'olu lamɛn, i b'a fɔ aa, k'a fɔ nkalon yɛrɛ bɛ se ka ɲɛfɔ nin ɲɛfɔ cogo in na, a b'i kɔnɔ gan. N'i taara dugubaw la ka sigi ka arajo privéw lamɛn, han, i bɛ dɔw kan mɛn, i b'a fɔ nin ye Ala yɛrɛ dɛ. N'i ma siran, i b'a fɔ nin ye Ala yɛrɛ dɛ. U bɛ kuma komi Ala kuma cogo. N b'a kɛ a dɔn ta, n b'a bɔ ta. Ala k'an sutura, Ala ka hinɛ an na, Ala ka hakili ɲuman d'an ma, Ala k'a laban ɲɛ. قالوا أجئتنا O ko Musa ma, e nana an ma لتلفتنا mun kosɔn i k'an yɛlɛma عما وجدنا عليه آباءنا. Ka bɔ fɛn kan an y'an fa faw sɔrɔ min kan, fa sira ko in an ka gɛlɛn mɔgɔw bolo dɛ. وتكون لكما الكبرياء N'an bɔra an fa ta la ka tugu aw kɔ, o yɔrɔ yɛrɛ bonya na kɛ aw fila ye في sa الأرض Misira dugukolo la. وما نحن لكما Wa بمؤمنين. anw tɛ da aw fila la dɛ, an tɛ da aw la, an tɛ sɔn n'aw ta ye. An ka bɔ an fa ta la, an ka bɔ an fa kɔrɔ ta la ka tugu aw fila dɔrɔn kɔ, o yɔrɔ yɛrɛ bonya na kɛ aw ta ye. وقال فرعون Firawuna yɛrɛ ko ائتوني a ye na ma بكل ساحر ni عليم. kɔrɔtɛ dɔnna bɛɛ ye, min ye kɔrɔtɛ, min ka kɔrɔtɛ dɔn mɔnɛ dɔn, a ye taa jamana kɔnɔ. N'u k'u bɛ dabali dɔn, o kelen tɛ dabali dɔn, an k'u tɛ dabali dɔn n'aw jate. Nka sisan n'u nana an kɛlɛ n'o ye, awa, an b'u wele dɛ. A ye taa jamana kɔnɔ, fɛn fɛn ye kɔrɔtɛ dɔnna ye, n'a ka kɔrɔtɛ mɔnɛ dɔn, a ye taa bɛɛ wele ka na. فلما جاء السحرة Nana ni Firawuna ka kɔrɔtɛ dɔnnaw nana, قال لهم موسى ka Musa k'u ma ألقوا ما أنتم ملقون. A ye fɛn kɛrɔ, a ye min kɛrɔba ye, min b'a bolo, a y'a ta di, a y'a ta kɛrɔ. فلما ألقوا N'u na ye kɛrɔni kɛ, قال موسى Musa ko ما جئتم به السحر Musa ko aw nana ni min ye, nin ye dabali de ye o, nin ye إنه kɔrɔtɛ de ye o. إن الله Ala سيبطله. Ala bɛna tiɲɛ sisan, a bɛna tiɲɛ, a bɛna bɛɛ tiɲɛ sisan nɔ. إن الله Ala لا يصلح عمل a المفسدين. tɛ tiɲɛnikɛlaw ka baara ɲɛ dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ ye tiɲɛni de kɛ, han, Ala t'i ka baara ɲɛ dɛ. Dabali jugukɛla, n'i y'a kɛ k'a fili i ɲɔgɔn dabali jugukɛla la, a b'a sɔrɔ han. Nka min tɛ dabali jugukɛla ye, fo ye Ala mɔgɔ de, n'i y'a fili o ma, a bɛ segin i yɛrɛ ma. Han, n'i ye gungoro kɛ ka nɛgɛ gosi ni fanga ye, n'a ye nɛgɛ in gosi, a bɛ don a la wa? A tɛ don, a bɛ segin. Ha, e bɛ ɲa a bɔra yɔrɔ min na, a bɛ segin ka taa yen. Wa dabali bɛ ten. Ala mɔgɔ, a tɛ don yɔrɔ sɔrɔ o la dɛ. N'i y'a essayer ka a bɔn, han, a bɛ segin ka na e yɛrɛ ma. Ha, wa a tiɲɛnikɛlaw ka baara k'Ala t'a ɲɛ, a t'a ɲɛ maa jɔ maa jumɛn bolo? I bɛ k'a kɛ min na, n'o t'a mɔgɔ ye. Nka n'o tɛ, n'i bɛ k'a kɛ min na, n'o y'a mɔgɔ ye, a b'a ɲɛ o bolo. Han, ale bɛ dɔw ta tiɲɛ, dɔw fana b'a ta tiɲɛ dɛ. Ɲɔgɔn ta tiɲɛ dɔn, dabalitigiw tɛ ɲɔgɔn to. Han, hali n'i tɔgɔ bɔra ka tɛmɛ o kan, o tɛ to yen. Han, dabali jugukɛlaw tɛ ɲɔgɔn to yen dɛ. Han, u bɛ ɲɔgɔn bɔn de ka ɲɔgɔn faga, ka ɲɔgɔn silatunu. Han, nka min t'a maa ye, n'i y'o bɔ a la, min m'a to a seginna ka taa i ma dɛ. Han. ويحق الله الحق Wa Ala bɛ tiɲɛ de kɛ tiɲɛ ye بكلماته n'a ka dakuruɲaw ye, ولو كره المجرمون. Hali ni waji wala jugukɛlaw n'u y'o kɔn. فما آمن لموسى إلا ذرية Nka mɔgɔ si من ma limaniya قومه Musa ye fo jama fitinin tuguni a ka mɔgɔ kɔrɔ dɛ. على خوف من فرعون Siran kosɔn Firawuna ɲɛ وملئهم an'u ka jama yaadalenw أن يفتنهم. u kuna t'aw jarabi dɛ. Barisa ka ninnu yɛrɛ, maa caman ma limaniya Musa ka mɔgɔw la, u bɛ siran Firawuna ye. Firawuna kun ka jugu koyi. Ahan, wala maa caman ma limaniya awa Firawuna ka mɔgɔw la ka tugu Musa kɔ, maa kelen kelen kibitikaw. Ayi, o kun bɛ siran Firawuna n'a ka jama yaadalen ninnu wa ye. Inna fir'auna Ɲɛ yɛrɛ la, Firawuna la'alin fil ardi. Maa kɔrɔtalen kun dɔ dugukolo la dɛ, a yaadala dɛ. Wa innahu lamina al-musrifin. Ɲɛ yɛrɛ la, Firawuna kun ye tiɲɛnikɛla ye dɛ. Firawuna a ye tiɲɛnikɛla. San 400 a y'o de kɛ fanga na, han, ka san 200 kɛ walidenw kantigɛli la. A ye tiɲɛni kɛ dɛ. وقال موسى Musa yɛrɛ ko يا قوم a ko n ka mɔgɔw, إن كنتم آمنتم بالله n'a sɔrɔ n'aw limaniyara ni Ala ye, فعليه توكلوا a y'a jigi sɛmɛ Ala إن kan dɛ, كنتم n'o مسلمين. sɔrɔ n'aw ye silamɛw ye. فقالوا O ko على الله an توكلنا y'an jigi sɛmɛ Ala la. ربنا An tigi Ala. لا تجعلنا I kana فتنة kɛ jarabilan ye للقوم mɔgɔ ye الظالمين mun kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye dɛ. ونجنا I k'an kisi برحمتك ni ka hinɛ من القوم ni mɔgɔw la الكافرين. mun kɛra kafiru ye. وأوحينا إلى An ye موسى ci la kɛ ka taa Musa ma وأخيه ana a balima Haruna أن تبوأ an ko a ye لقومكما sigili kɛ a ka mɔgɔw ye بمصر Misira بيوتا wa so kɔnɔnaw na. واجعلوا Aw ka بيوتكم ka so kɛ قبلة ɲɛsinfan ye, k'a ka so kɔnɔnaw kɛ bato yɔrɔ ye. Ko gɛlɛyara min kɛ, galimɔgɔw ka sali yɔrɔ ye misiri dɛ. A tɛ bɛn i ka sali yɔrɔ si fo misiri. Hali n'i bɛ kungo kɔnɔ, i bɛ na misiri de la. N'i bɛ so, i bɛ na misiri de la. N'i salila yɔrɔ yɔrɔ ni misiri tɛ, i ka sali tɛ minɛ. Nka ka yɔrɔ bɛɛ kɛ sali yɔrɔ ye, Ala y'o kɛ ciden mantɔn de ye, sallallahu alaihi wasallam. N'i bɛ yɔrɔ la, n'i tɛ sali wɛrɛ kan mɛn, i bɛ se ka sali yan. Ni kungokolon don, i bɛ sali. Ni fan wɛrɛ don, i bɛ sali. Nka mantɔn minnu tɛmɛna, ayi, sali yɔrɔ ye misiri de. Nka tuma min na ni Firawuna n'a ka mɔgɔ n'u ye gɛrɛndɛ bila da Israɛlɛnw da la, n'i ye silamɛ ye, n'i sɔrɔla, aa, i bɛ sɛgɛn dɛ. Ɔ kɛlen min kɛ, ko gɛlɛyara min kɛ, Ala k'u ka so, u ka so kɔnɔnaw kɛ bato yɔrɔ ye, u ka sali u ka so kɔnɔ. Ni fanga ko sali tɛ kɛ misiri kɔnɔ, awa, a bɛ sali a ka so kɔnɔ. وأقيموا الصلاة Aw ka sali jɔ. وبشر I المؤمنين. ka minnu sewa ni sara ɲuman ye. وقال موسى Musa yɛrɛ ko ربنا an tigi Ala, إنك آتيت فرعون e Ala de ye dili kɛ Firawuna ma وملأه o n'a ka jama yaadalen زينة masiri la ani وأموالا nafolo la في الحياة ɲɛnamaya الدنيا in kɔnɔ. ربنا An tigi Ala, ليضلوا i عن y'o kɛ سبيلك. kosɔn o ko laban ka kɛ o ka filili kɛ ka bɔ i ka sira ma. ربنا اطمس N tigi Ala, n b'a ɲini i fɛ i ka to seli kɛ على u أموالهم ka nafolo kan, واشدد i ka gɛlɛyali kɛ على قلوبهم kuma فلا u kana يؤمنوا limaniya حتى يروا u ka العذاب jangata ye الأليم. Jangata dimine. Musa fana a dimine, a y'o danga Firawuna ka mɔgɔw ko Ala k'u ka nafolo tiɲɛ, k'u ka fanga tiɲɛ, k'u dusukun gɛlɛya, diinɛ y'u kana faamu tugun, k'u dusukun gɛlɛya, tawhidi y'u kana faamuya tugun, ko f'u k'u ɲɛ ka taa yɛlɛ jangata de la. I ye tɔɔrɔ kɛ koyi, i ye tɔɔrɔ kɛ dɛ. Wa a y'u danga min kɛ, wa a kɛra ten dɛ. O halakila, o bɛɛ sara kafiriya in na dɛ. قال قد أجيبت دعوتكما Ala ko Musa ma, a ko a ka duwawu jaabira. N'o tɛ Musa de فاستقيما Musa de duwawu kɛ, awa, Haruna ye amina fɔ. Duwawu kɛba ani amina fɔba, a bɛɛ kelen. O la Ala ko a ka duwawu jaabira, nka aw yɛrɛ ka tilen sa dɛ. ولا تتبعان سبيل الذين A kana tugu mɔgɔw ka sira kɔ لا tɛ يعلمون. ko dɔn dɛ. Ni a ye duwawu kɛ ko Ala k'a jugu halaki, ni jugu halakila, wa aw yɛrɛ fana ka jɔ sen kan dɛ, a ye tilen. Ni ko Ala ka nin kɛ, Ala y'o kɛ, wa a b'i fana lajɛ dɛ, aw fana ka tilen dɛ. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر Ala ko an ye ba tigɛ ni bani sarakaw ye, Bahar Kuluzum, an y'o tigɛ n'u ye. فأتبعهم فرعون وجنوده Firawuna tugur'u kɔ a n'a ka kɛlɛdenw بغيا وعدوا yadantiya kosɔn ani juguya. حتى إذا أدركه الغرق O tuma min na, wa tununi y'a sɔrɔ dɛ, a tununi o ye a sɔrɔ. Firawuna قال yɛrɛ, ale yɛrɛ n'a ka kɛlɛdenw, han, awa, tunu y'u sɔrɔ ji kɔnɔ. قال Awa, tunu y'a sɔrɔ min k'a ko آمنت ne yɛrɛ limaniyara ko n limaniyara koyi أنه لا إله إلا الذي k'a fɔ batofɛn tɛ yen fo masa آمنت به بنو bani إسرائيل sarakaw limaniyara ni min ye وأنا من wa المسلمين. Ne yɛrɛ kɛra silamɛ ye dɛ. A tulo bɛ Firawuna kan na, ha, a tun b'a fɛ ka nin de fɔ. Aa, a ma nin fɔ cogo de sɔrɔ ko wa ko ale yɛrɛ kɛra silamɛ ye koyi. Aa, tuma min na n'a binna badingɛ kɔnɔ, a ka kuma kɛra nin de: e min tun bɛ k'a fɔ kunun k'e de ala ye, ala min bɛ sanfɛ, e min tun bɛ k'a fɔ kunun ko e tɛ batofɛn wɛrɛ dɔn misirakaw ye ni e yɛrɛ tɛ, o de bintɔ badingɛ kɔnɔ, o ka kuma kɛra nin ye. Aa, maloya bɛ kafiri la. Ɛɛ, israɛlɛnw sɔrɔla ka bɔ kabini su fɛ ka si ka bɔ. O taara fɔ faama ye, n'o ye firawuna ye: aa, k'an ka jɔnw ye baara bila koyi, k'u bɛ ka taa. Ɛ, k'u bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn? K'u bɛ ka taa bada fan fɛ. Ɛ, k'a y'u to yen, kurun de b'u bolo yen, u bɛ tɛmɛ cogo di? Dugu mana jɛ, an bɛ t'u sɔrɔ bada la. Aa, n'an ye ko min jira u la, a tɛ sen fila, a bɛ kɛ ko kɛlen ye. Firawuna tɛ bɔ nin na dɛ, a y'u to yen. A ci bila armée base bɛ yɔrɔ yɔrɔ, cɛdenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ, a y'a bɛɛ wele ka na, bɛɛ ni ɲɛmɔgɔ ka na yanni dugu ka jɛ. Dugu kana jɛ a si ni faaba cɛ yan nɔ, a y'a bɛɛ wele. Bɔn, maa ba yirika cɛ dɛ, maa ɛ israɛliyɛnw maa 60,000, musa ni mun bɔra ka ba tigɛ, i n'a fɔ jateminɛw y'a fɔ cogo min na. Nka firawuna k'u ma ko jama fitinin don, la shirzimatun qalilun, ko jama fitinin don. Olu kun ye maa 100,000 yirikaw de. Aha, olu nana, dugu ma jɛ k'a sɔrɔ a si ma se faaba la, bɛɛ sara. Ɔ, sɔgɔma joona, a y'a sɔrɔ ninnu kɔni bɛɛ sara bada la, olu jɔlen bɛ, musa n'a ka mɔgɔw. Ɔ, tile bɔ kuma, gɔngɔn ye kabakolo minɛ. Firawuna ka sotigiw bɔra, u ye sira minɛ, u fana bɛ taa bada la. Aa, israɛlɛnw o kɔnɔ ganna. Ɛ, ko musa, bɛ kɛ cogo di? Ba b'an ɲɛfɛ, firawuna b'an kɔfɛ, nin ko gɛlɛyara sa dɛ. Ɛɛ, u bɛ ku an na o, u b'an minɛ o, an minɛna kaban koyi. Musa ko cogo di? Kalla inna ma'i rabbi sayahdin. A ko u tɛ ku an na kɔnɔ, a y'o bɔ, a y'o bila, ne mari bɛ nɔfɛ, a bɛna n bilasira. Ɛ, dɔw ko yɔrɔ in na, caman ka limaniya ko n tilala dɛ, n tilala a la koyi. Aa, ɛ, musa yɛrɛ a b'a fɔ ko an mari b'an nɔfɛ o, a y'a sɔrɔ a tigɛra maa caman na koyi. Ɛ, fɔbali fɔra ka ban. Ɛ, dɔw yɛrɛ tun bɛ sɔn k'u yɛrɛ fili ba in de kɔnɔ, u ka t'o la dɛ, b'o fisaya firawuna o k'i ɲɛnama minɛ. Dɔw tun bɛ ala minɛ k'u yɛrɛ fili ji in kɔnɔ ka t'o la dɛ, b'o fisaya firawuna k'o minɛ. A musa ko ayi, u tɛ ku an na. O yɔrɔ bɛ ɲamana dira cire musa ma k'a ka ba gosi n'a ka bɛrɛ. A ye ba gosi min kɛ, bɛrɛ 12 de cira ba kɔnɔ ka ji wuli k'a jɔ komi gilasi, ka sirabaw bɔ, sira 12. Hali cɛncɛn, ba cɛncɛn, ka a ji sama ka bɔ a la, ka cɛncɛn ja walasa a kana kɛ bɔrɔkɔ ye n'a b'o minɛ. Tariqan yabasa, sira jalan, o de bɔra ba kɔnɔ. Musa n'a ka mɔgɔw dɔn, u taara, u taara, u taara, olu bɛ se ba fan dɔ la dɔrɔn, firawuna fana n'a ka mɔgɔ bɛna jɔ ba dagolo kelen na, ɲɛ bɛ sirabaw dayɛlɛlen na. Aa, a kɛra kabakoba ye. U jɔra o, ɛ, o ma farinya ka don dɛ, u bɛɛ jɔra, mɔgɔ kelen ma jigin. Ɔ, u jɔra. Ɔ, firawuna ale yɛrɛ de tora bɛɛ kɔfɛ. N'o na ni gɔngɔn jɔra tuma min na sa, gɔngɔn tigɛra, ale yɛrɛ yɛlɛnna a ka masaso kan nin ka na. A nana sɔrɔ a ka mɔgɔw bɛɛ jɔlen bɛ bada la, ninnu fana bɛɛ tɛmɛna. Ɛ, a ko a kɛra ten don. Aa, k'o tɛmɛna nin sira ninnu de fɛ dɛ. Ɛ, o tɛmɛna nin sira ninnu fɛ, aw fana bɛ mun jɔ? A tɛ tɛmɛ o nɔfɛ ko n'aw dan dɛ. A ye ɲamana di min kɛ, ale tɛ se ka sɔsɔ. Maa 100,000 yirika, a bɛɛ jiginna, bɛɛ jiginna, u bɛ taale, u bɛ taale, u bɛ taale. Bɛɛ jigilen nka ale yɛrɛ ma jigin dɛ, ale tora a ka sokɛ kan, a b'a la k'u lajɛ. U ma se ba bɔda la fɔlɔ, bɛɛ dun jiginna. Ala ko ba ka segin a cogo la, ji dar'u kan, bɛɛ tora, mɔgɔ kelen ma kisi. Firawuna yɛrɛ jɔlen ɲɛna, a ka mɔgɔ bɛɛ tora. Nka hali bi a tamana ma tigɛ fanga na fɔlɔ. Mɔgɔ tɔ buruburu ninnu bɛ dugu kɔnɔ, a b'a fɛ ka taa olu fana mara. A y'a ka so karafe yɛlɛma, a b'a fɛ ka segin ka taa dugu kɔnɔ. Ɔ, Jibirila ma sɔn ma. Jibirila de nana ni sɔ, Jibirila nana sɔmuso dɔ kan, ka n'o sɔmuso kɛ k'a ka sokɛ ɲɛkɔrɔla tigɛ. Ɔ, kɛlɛ min kɛ dɔrɔn, a ka sokɛ in wulila o sɔmuso in nɔfɛ. Ɔ, sɔmuso in fana sinna k'a kun da ba kan, sokɛ bolila a nɔfɛ. Ale de Firawuna bɛ so kan, a y'a yɛrɛ ɲini cogo o cogo, a m'a yɛrɛ sɔrɔ. Ɛ, Jibirila bɛ so min kan, ɛ, o bɛ don ba b'o minɛ wa? O bolila ka don ba la, sokɛ fana yɛrɛ karila ka don a nɔfɛ. Ɔ, Firawuna so taara turu a kan kan n'a ye, awa, ba dingɛ kɔnɔ. N'o tɛ, mɔgɔ ninnu halakilen kɔfɛ, n'ale kun ye limaniya kuma fɔ k'a to gɛrɛ in sanfɛ, ale tun bɛ tubi min a fɛ, o ale faama min ye, n bɛ yafa. Nka ayi, hali bi a ma nimisa, a k'a bɛ taa dugu kɔnɔ dɛ. Ɔ, Jibirila ma sɔn n'o ye. Bon, a binnen ba kɔnɔ, ba dingɛ kɔnɔ sa, a sɔrɔla ka kuma in de daminɛ ko a b'o de fɔ. Aa, Jibirila nana ka a da ni bɔgɔ tɔɲɔgɔn ni ɲɔgɔn ye. Al'an, sisan de o fɔ kuma ye. Al'ana. Yala sisan? Wa qad asaita. K'a sɔrɔ e ye nin sɔsɔliba in kɛ san 420 la. Qablu. Ka kɔn. Wa kunta min al-mufsidin. I kɛra tiɲɛnikɛla ye. Falyawma. I ye nin joli joli faga, i bɛna fɔ ko e fana tobira, k'e fana kɛra silamɛ. Mun silamɛya y'o ye? Ɛ, Jibirila ma sɔn a k'o dafa dɛ, ko Ala ka hinɛ ka bɔ, a kana taa hinɛ na. Ɛ, a binna ji kɔnɔ ka bɔ. N'a kun ye nin fɔ kɛnɛma, kun bɛ kisi. Han, nka n'i binna ji kɔnɔ, e tɛ se ji la, e ko ko e tubira, o tɛ fɛn ɲɛ. O, i binna, i ko ka i ko karila ko n tubira, o tɛ fɛn ɲɛ. Han, wa Ala ko bi don in na, Nunajjika. An b'i kisi. Bibadanika. Ni farikolo ye. Litakuna liman khalfaka ayatan. To i na kɛ kabako ye mɔgɔ ye maa minnu wa bɛ inna kɔfɛ. Kathiran minan Maa caman nasi bɛ mɔgɔw la. An ayatina laghafilin. Olu ye ɲinanba ye ka bɔ an ka kabako an ma dɛ. Ayatina laghafilun. O ye ɲinanba ye ka bɔ an ka kabako ma dɛ. O la, Firawuna, awa, Ala ko a b'a farikolo tanga, jɛgɛw tɛ se k'a dun, wa a tɛ toli fana. Ɔ, waati ni waati, jiwoyo bɛ na n'a ye ka a su bɔ k'a bila cɛncɛn kan. Mɔgɔ bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka n'a lajɛ. A a yɛrɛ de ye nin ye de koyi, a yɛrɛ de koyi. A bɛ mɛn cɛncɛn kan, kɔfɛ woyo bɛ jigin n'a ye, u bɛ taa n'a ye. N'a mɛnna tugun, woyo bɛ na n'a ye ka na bila cɛncɛn kan. Sabu n'o de kun ma kɛ, Misirakaw kun tɛ da la fɛ ko Firawuna sara. To olu kun b'a kan ko ale yɛrɛ de ye Ala ye. N'u y'a su ye tuma min na sa, a u ka sɔn ka da la ko a sara. A mɛnnen de ta, o labanna k'a ta ka na mara u ka su mara yɔrɔ la. O la, hali bi Firawuna kelen min ni Musa ye ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen, a su b'u bolo, a maralen. Filɛlikɛlaw bɛ taa filɛ hali bi dɛ. Walaqad bawwa'na bani Israila. Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, an ye banisirakaw sigi. Mubawwa'a sidqin. N ye sigiyɔrɔ la. Wa razaqnahum min at-tayyibati. Garijɛgɛ sanumanw na. Fama ikhtalafu. U ma ɲɔgɔn fɔ ɲa. Hatta ja'ahumul ilmu. Ko dɔnni nalen kɔ u ma. Inna rabbaka. Mari Muhammadu. Yaqdi bainahum yawma kiiri kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ al-qiyamati. lahara don na. Fima kanu fihi Fɛn na u tun yakhtalifun. bɛ ɲɔgɔn fɔ ɲa min na. Fa in kunta Ne fi ciden shakkin. kɛra, ni ciden kɛra, e kɛra k'i bɛ siga la. Mimma anzalna ilayka. Ni fɛn na n ye min jigin ka n'i ma. Fas'al alladhina. I ka mɔgɔw ɲininka. Yaqra'una alkitaba. Kitabu kalan. Min qablika. Ka ko i ɲɛ dɛ. Laqad ja'aka alhaqqu. Tiɲɛ yɛrɛ la, tiɲɛ nan'i ma. Min rabbika. Mari yɔrɔ. Wala takunanna min I kana almumtarin. kɛ sigalamɔgɔ ye. Wala takun. Ciden, awa, ciden ko n ma siga, n tɛ ɲininkali kɛ. Ko n'a sɔrɔ kuranɛ bɛ ka min fɔ e ciden yɛrɛ ye, n'a sɔrɔ i sigalen b'a la, gale kitabu mɔgɔw, galen kalanbaaw, u ɲininka. Tawureta tigiw ɲininka, i ka Lejila tigiw ɲininka, i ka Zaburu tigiw ɲininka. Ciden ko ma siga, n tɛ ɲininkali kɛ. ولا تكونن من الذين Ala ko ciden ma, i kana kɛ mɔgɔ dɔ ye كذبوا بآيات ka kali الله kɛ na Ala ka ayaw ye, فتكون من ni bɛ الخاسرين. taa kɛ maa ta tiɲɛnen ye, ni bɛ taa kɛ maa bɔnɛnen ye. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك Maa minnu ni mari ka dakuruɲɛ wajibira kan, n'o ye tasuma dɔn ye, لا o tɛ يؤمنون. limaniya dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ danna ni tasuma dɔn ye, kalan tɛ fɛn ɲɛ ale ta la, wajibi tɛ fɛn ɲɛ a ta la dɛ. ولو جاءتهم كل آية Hali ni kabako kabako nan'u ma, حتى يروا العذاب olu الأليم. kunu ka jangata de ye jangata diminɛ. فلولا كانت قرية آمنت Ala ko munna ni dugu ma sɔrɔ n'o limaniyara فنفعها إيمانها dugu si ma sɔrɔ diɲɛ na min limaniyara n'a ka limaniya y'a nafa, إلا قوم يونس a mana kɛ Yunusu ka mɔgɔw dɔrɔn ye. لما آمنوا Munna n'olu limaniyara, كشفنا عنهم عذاب الخزي an ye saamɛya maloya jangata, an y'o kɔrɔta ka b'u ma في dɛ الحياة diɲɛ الدنيا ɲɛnamaya in kɔnɔ, an y'o ومتعناهم damu tan إلى ka حين. taa waati ma dɛ, halakili kana awa ka tila ka saga kɔ. O kɛra ale Yunusu ka mɔgɔw dɔrɔn de ye dɛ. ولو شاء ربك Mɔgɔ ni mari kun y'a kanu, لآمن من في الأرض كلهم جميعا mɔgɔ fɛn fɛn bɛ dugukolo la, a bɛɛ de kun na limaniya dɛ. أفأنت تكره الناس A bɛɛ lajɛlen kun bɛ limaniya n'o diyara Ala ye. Nka yala ye ciden de bɛ mɔgɔw karaba wa حتى يكونوا مؤمنين؟ k'o ka kɛ mumuni ye, i tɛ sɔn o la dɛ, i tɛ ɲɛfɔli dɛ, dusukun bɛ Ala de bolo. وما كان لنفس A man kan ni ye أن تؤمن a ka limaniya إلا بإذن a bɛ الله limaniya ni Ala ka diɲɛ de dɛ. ويجعل الرجس Ala bɛ nɔgɔ kɛ على الذين mɔgɔ dusukun لا kan يعقلون. mun tɛ hakili. قل Mun انظروا de k'a fɔ a ye filɛli kɛ ماذا في السماوات mun ni mun de bɛ kabakolo la والأرض ni dugukolo la. وما تغني Nka الآيات kabako tɛ kaari kɛ والنذر ani kungosikanw عن ka bɔ قوم mɔgɔw ma لا mun tɛ يؤمنون. limaniya dɛ. N'o tɛ, n'i kun kɔrɔta ka kabakolo lajɛ, i na kabako caman ye. N'i ye dugukolo lajɛ, i na waaju fɛn caman ye dɛ. فهل ينتظرون Yala olu bɛ mun makɔnɔ إلا مثل أيام الذين ko mɔgɔ ka dɔw ɲɔgɔnnaw dɛ خلوا من minnu قبلهم؟ k'olu ɲɛ. قل قل Olu k'a فانتظروا fɔ a ye makɔnɔni kɛ, إني معكم من ne yɛrɛ المنتظرين. makɔnɔniba ye ka fara aw kan. ثم ننجي O kɔfɛ, رسلنا an b'an ka cidenw kisi والذين ani maa minnu آمنوا limaniyara. كذلك حقا cogo de la علينا ننجي المؤمنين. Cogo dɔ hakɛ dɔ an ma, an ka minnu kisi dɛ. Maa o maa ye mumuni ye wa, Ala b'i kisi dɛ. قل O ne k'a fɔ يا أيها الناس an mɔgɔw, a bɛ wele إن كنتم في شك n'a sɔrɔ n'aw bɛ siga le la من kabini ديني ne ka diinɛ in na, فلا أعبد الذين ne kɔni tɛ mɔgɔw bato تعبدون من دون aw bɛ mun bato الله n'a ma kɛ n'Ala ye, ne t'u bato dɛ. ولكن Nka أعبد الله ne bɛ Ala kelen de bato, الذي يتوفاكم Ala min b'aw faatu. وأمرت Ne ɲamaruyara أن أكون من n المؤمنين. ka kɛ mumuni ye dɛ. وأن أقم وجهك O للدين ye k'i ɲɛda tile k'a jɔ diinɛ ye حنيفا miilebaa ye ka ولا bɔ diinɛ jugu dɔ تكونن la, من i kana kɛ المشركين. filankafo ye. ولا تدع من دون الله ما I kana fɛn wɛrɛ wele Ala tana na, fɛn min weleli لا ينفعك n'a t'i nafa ولا n'a t'i يضرك. tɔɔrɔ. Filankafo bɛ fɛn minnu wele nin ye, o weleli b'u nafa wa? O welebali b'i tɔɔrɔ wa? E bɛ فإن ka min wele nin ye, mɔgɔ joli joli bɛ yen n'o t'a wele, a ye mun tɔɔrɔ o ma? Han, o ye min yɛrɛ bɛ k'a wele, a ye nafa jumɛn lase ma? Kabini mɔkɛ y'a si kɛ a weleli la, ma foyi ɲɛ a ye, o sara sɛgɛn na. I fa y'a si kɛ a weleli la, ma foyi ɲɛ a ye, o sara sɛgɛn na. Nka e yɛrɛ fana bɛ si bɛɛ kɛ a weleli la, i bɛ sa sɛgɛn in na, a tɛ jaabi dɔn kɛlɛ. Ala ko fɛn de wele min weleli b'i nafa. N'i y'Ala wele, Ala weleli b'i nafa. N'i banna k'Ala wele, Ala welebaliya tɔɔrɔ, o tɔɔrɔ bɛ s'i ma. Nka ti i nɔrɔ fɛn na k'o wele, a ka nafa tɛ s'i ma, a ka welebaliya tɔɔrɔ tɛ s'i ma. Ala ko n'i y'o kɛ, فإن فعلت n'i y'o kɛ, فإنك إذا من i الظالمين. k'a dɔn i kɛra yɛrɛ kun tɔɲɔbaa ye dɛ. وإن يمسسك الله I بضر k'a dɔn n'Ala ye maa ni tɔɔrɔ ye, فلا كاشف له kɔrɔtabaatɔ ye إلا هو. kɔlɔba kɔrɔtabaatɔ ye fo ale Ala yɛrɛ dɛ. N'Ala ye bana gɛlɛn s'i ma, ka fantanya s'i ma, han, kɔrɔtabaa si t'a la fo Ala yɛrɛ. وإن يردك بخير N'a y'i laɲini ni hɛrɛ فلا fana, راد لفضله saniba tɛ Ala ka fatumata يصيب dɛ. به من N'Ala يشاء. ka bɛ hɛrɛ d'i ma, n'Ala k'i ma hɔn, mɔgɔ tɛ se ka bɔ si la dɛ. N'a ye tɔgɔ d'i ma, o don. N'a ye daraja d'i ma, o don. N'a ye jɔyɔrɔ d'i ma, maa tɛ se ka bɔ si la. يصيب به من يشاء A ye maa sɔrɔ n'a ye maa min y'a من ja عباده ka jɔn na. وهو الغفور الرحيم. Ale de ye jurumu sutura masa ye, ale de ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen masa ye. قل يا أيها الناس O de k'a fɔ mɔgɔw قد جاءكم الحق ɲɛ yɛrɛ la من ɲɛ nana aw ma ربكم. ka bɔ mari yɔrɔ. فمن اهتدى Ni maa min kanna la, فإنما يهتدي لنفسه o tigi bɛ kanna a yɛrɛ kun de ye dɛ. ومن ضل Ni maa min fana filila, فإنما يضل i عليها ka fili tɔɔrɔ a b'i yɛrɛ de ma dɛ. وما أنا عليكم Ne بوكيل. tɛ sanga ye aw ma dɛ, ne ta ye n k'a lase aw ma dɔrɔn dɛ, nka ni min m'a minɛ, awa, ne tɛ taa ɲini kɔrɔ dɛ. واتبع ما Tugu fɛn kɔ يوحى إليك min cila bɛ kɛ ka i ma, واصبر i ka sabali حتى يحكم fo Ala الله ka kiiri kɛ. وهو خير الحاكمين. O de ye kiiribaw la sɔn hɛrɛma ye. Ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ.